ani Tchanou Kolasama Yarawolo debout sur les remparts ka ama bela jelenfo Chouina Sabula ka commandant Odebe Ambolo Kenekono Adama Ben Jara Ben le cerveau kono discours belebele mi ni akera Nations Unies tribune sanfɛ kana ka anendo uni ɲɔgɔn cɛ hakili jagabɔ o kɔnɔla la ka ɲɛfɔli kɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamu Ben le cerveau i ni ɲankuma amba ni ɲankuma somaw bɛ di alhamdulillah suro sunɔgɔra ka ɲa a kɛra wasa ye a kɛra wasa ye a kɛra kunkɔrɔta ye sunɔgɔ ma kɛ min sunɔgɔ kɛra nka an kun ɲagaralen don an sewalen don malidenya kɔnɔ ani farafiya kɔnɔ ani adamadenya yɛrɛ kɔnɔ an sewara mais dɔw ma sunɔgɔ dɛ kosɛbɛ o ye wajibi ye donc diyagoya don ni i kɔni ko k'i ka tiɲɛ lafasa nkalon lafasabagaw a bɛ don olu gasi la siga t'a la o ye wajibi ye tabarikala kosɛbɛ discours in a fara ɲɔgɔn kan i k'a fɔ dakuruɲa kelen na n'a fɔra k'e ka discours in ka kɛ mot kelen i bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ discours ni ne bɛ min fɔ dɔrɔn c'est la haute diplomatie c'est la haute diplomatie n'o de y'a kɔnɔ donc c'est-à-dire jamanaw koɲɛ bɔ siraw a lakika a ka ɲi ka tɛmɛ sira min kan o de waleyara colonel Ablaye Mayiga marabolo ɲɛma ka lase kɔnɔ a kɛra comme l'a dit Haïlé Sélassié a ko c'est la victoire du bien sur le mal, la victoire de la vérité sur le mensonge et la victoire de Dieu sur le diable. Akero de ka sewa ira adamadenya bɛɛ la pour ka ne yɛrɛ réconforter ne tun bɛ ka ni Muammar Kadhafi ka discours de comparer ɲɔgɔn na ne tun bɛ k'o jatew de da n bɛ k'ale kalan n bɛ ka Kadhafi ka discours kalan don min a ye charte fili o don kama n bɛ ka discours lajɛ jumɛn ye jumɛn sannayɛlɛ m'o la Serge Daniel bɔra ka n bɛna yɔrɔnin de fɔ ne ko tiɲɛna ko ni ɲɔgɔn dɔgɔyama ma kɛ k'a ye Kadhafi sago ko ka Fidel Castro ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko depuis Nations Unies kɛra k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yen ko ni ɲɔgɔn ma kɛ 45 ka se bi ma donc ça veut dire que Ablaye Mayiga an b'a fo a ye maliden bɛɛ kunkolo kɔrɔta kelen ka farafina den bɛɛ kunkolo kɔrɔta fila ka adamaden fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ jo sariya ani hakɛ lafasa a y'a bɛɛ kunkolo kɔrɔta il a fait honneur à l'humanité toute entière a ka bon Mali ma a ka bon farafina ma adamadenya yɛrɛ danw bonyali a y'o de kuma fɔ o de sabatira a ka discours kɔnɔ Basogo ye tabarikala an t'a ko bila daga girinda la kosɛbɛ a dontɔ foli bannen kɔ i b'a ye k'a fɔ da donna fɛn min na o de ye kɔnɔwarikaw ka kɛlɛcɛ 46 min ni o bɛ an fɛ yan sabula Antonio Guterres n'o ye Nations Unies secrétaire général ye ale da sera o kuma ma CEDEAO ɲɛmaa fana da sera o kuma ma ka taa se Bazoum ma ninnu bɛɛ lajɛlen da sera a kuma ma u ka warimisɛn a ye a lasegin u ma Cheikh a d'an ma dɛ. Permettez-moi de réitérer à notre secrétaire général, M. Antonio Guterres, notre haute appréciation des efforts louables qu'il continue de déployer pour la réalisation des nobles objectifs de notre organisation commune. Nous sommes convaincus que vous êtes un ami du Mali et du Sahel. L'amitié reposant sur la sincérité, souffrez que je vous exprime mon profond désaccord suite à votre récente sortie médiatique, au cours de laquelle vous prenez position et vous exprimez sur l'affaire des 46 mercenaires ivoiriens, qui est une affaire bilatérale et judiciaire entre deux pays frères. C'est évident que la qualification judiciaire des infractions liées à cette affaire ne relève pas des attributions du secrétaire général des Nations Unies. Au Mali, notre administration ne travaille pas sur la base de l'oralité ni des déclarations par voie de presse. Par conséquent, nous nous en tenons scrupuleusement à la note verbale de la MINUSMA, la mission des Nations Unies pour la stabilisation au Mali, référence MINUSMA bar PROT bar NV bar 226 bar 2022 du 22 juillet 2022, dans laquelle il ressort clairement qu'il n'existe pas de lien entre les 46 mercenaires et les Nations Unies.
les récentes synchronisations des actions et l'harmonisation des éléments de langage consistant à faire passer le Mali, mon pays, du statut de victime à celui de coupable dans cette affaire des mercenaires sont évidemment sans effet. Excellence, Monsieur le Secrétaire général, votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. Donc c'est sous votre couvert que nous leur adresserons des messages. À l'endroit du président en exercice de la CEDEAO, M. Umaro Sissoko Embalo, qui affirme, je cite, « On vient de voir avant-hier la déclaration du secrétaire général des Nations Unies qui dit que ce ne sont pas des mercenaires. Moi, à la place des Maliens, j'aurais relâché ces 49 soldats. » Fin de citation. Je voudrais très respectueusement signifier à ce dernier qu'il existe un principe de subsidiarité, d'ailleurs au contour flou, entre la CEDEAO et les Nations Unies, et non un principe de mimétisme. Également, il est important de lui préciser que le secrétaire général des Nations Unies n'est pas un chef d'État et le président en exercice de la CEDEAO n'est pas un fonctionnaire. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO qu'au Mali, les autorités n'interfèrent pas dans les dossiers judiciaires et respectent l'indépendance de la justice. Donc nous n'avons pas vocation à interpeller ou relâcher. Ceci relève de la fonction judiciaire. Aussi, M. Umaro Sissoko Embalo doit être conscient du fait qu'il est le dépositaire d'un lourd héritage et de plusieurs sacrifices qui ont fait la renommée de cette organisation. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être brisée. Par ailleurs, nous avons pris acte de la menace de sanctions proférées contre le Mali et loin d'être impressionnés par des sanctions, je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat, les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts qu'il a fournis pour améliorer les conditions de vie des populations et non des shows médiatiques servant des agendas étrangers. À l'endroit de M. Bazoum, il remarquera que le gouvernement de la transition n'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux pour deux raisons cumulatives. La première raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres, qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. La seconde relève de l'identité de M. Bazoum, l'étranger qui se réclame du Niger. Nous savons que le peuple nigérien, frère du Mali, se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. M. Bazoum n'est pas un Nigérien, son comportement nous le reconforte totalement dans notre constat. Merci. Oh, Ben, oui. Ni kuma tako fɔlɔ ye. Kosɛbɛ. N'a fɔra k'i ka kilijagabɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu kan, mun bɛ sɔrɔ ka ɲɛfɔ lamɛnbaaw ye? Voilà, a bɛ fɔ wagati dɔ bɛ se ko an ka nin t'a tɔgɔ ma ka jugu t'a tɔgɔ ma. Donc adamadenya ni ɲɔgɔn cɛ o kumaw bɛ yen mais diplomasi ni ɲɔgɔn cɛ jamana ni jamana o kumaw fana bɛ yen quoi. Dɔw tɛ nin faamu olu bɛ nin résumé ka kɛ ko attaque personnelle. Or ça va au-delà, nin tɛ attaque personnelle ye dɛ. Nin ye yɔrɔ min na ni kuma ka ɲi ka fɔ jamana dɔw de sɔnna k'u yɛrɛ di jugu ma. Jugu ye jɔn ye Faransi ye ko fɔ u ka farafinna ko ban mais olu yɛrɛ ka nafa kɔnɔ. Ɔ n'o sɔnna ka kɛ ni e ko k'i bɛ kuma u kɛlen don ka karikan dɔ de kɛ ka sansarani dɔ dilan quoi ka mɔgɔw bila o kɔnɔ quoi ko i ka kuma nin kuma cogoyaninw de la n'i bɛ kuma i ka nin fɛn suguyaninw de fɔ i kana bɔ o kɔnɔ quoi n'i bɔra o kɔnɔ dɔrɔn k'i ye sansaran fara donc o la sɔn bɛɛ bɛ da i la i ye kuma jugu fɔ i ye nɛnini fɔ mɔgɔ tɛ se ka nɛnini yira la wa kuma in fɛn fɛn fɔra misali la min fɔra Alassane Dramane Ouattara ma a ma se fɔlɔ dɛ. Min fɔra du moins Bazoum ma Bazoum ani Embalo min fɔra Embalo ma fɔlɔ an k'o bila o minɛn kɔnɔ e bɛ jɛkulu dɔ de kunna jɛkulu min bɛ yamaruya ka se ka arbitrage jouer jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ a jɔn jo jɔn jalaki nka
Ema o bara yɛrɛ boloda kabiri Mali transition kɛra bandaw ka investiture la il a été le seul ale nana wagati a kun bɛ kuma farima fɔ Alassane Dramane Ouattara ma France y'i sigi k'a jate minɛ ko ça fait 25 ans Guinée-Bissau président ma se Élysée kɔnɔ yan f'a nana visite de travail la k'an balo invité Macron n'a tale o sigira ka kuma des milliards k'u bɛna o investissement de k'a ka jamana kɔnɔ kabira bɔra don min Macron fɛ yen a bɛɛ n'a ye Mali a ba bɛ bɔ Bafulabe kosɛbɛ Bafulabe kelen Kayi mara la a ba bɛ bɔ yen a bolo ba bɛ bɔ yen i b'a taper dɔrɔn Ambalo Sissoko a ka Wikipédia a woloba bɛ bɔ Bafulabe donc ce qui fait que a bolila kana k'ale bɛ Mali la fasa ko Mali a ka deuxième patrie o wagatiw la a bɛ kuma farima fɔ a bɛ dɛmɛniw kɛ mais kabira a bɔra Paris don min kumakan falenna donc o kumakan min falenna ale yɛrɛ ɲinɛlen don k'a ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye quoi a bɛ ka bi Faransi ka ci de lase e fɛ jamana dɔ i ɲɔgɔn farafin jamana i bɛnnalakaw hali n'a gɛlɛyara mɔgɔw kɔ k'i bɛ bɛnna la i bɛnnalakaw dɔ bɛ ka bi olu kan ko dalu b'u bolo ko cogoya min na Faransi nana k'a bɛna kɛlɛ ban mais Faransi de bɛ ka kɛlɛ don anw ka jamana kɔnɔ yanni e ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka taa o la o kelen i t'o kɔkɔrɔmadon kɛ dɛ k'i k'a fɔ dɔrɔn k'u ka sigi ko kuma ka kɛ ale date de la mais il va plus lui il va défendre l'intérêt de la France contre le Mali qui est sa deuxième patrie a yɛrɛ ka kuma fɔlen filanan a fɔra ko Ivoire finitigilaka dɔw donna Mali kɔnɔ jamanaw ye kumaw kɛ an yɛrɛ bɛɛ y'an fɛla fɔ a la ko peuple kana se ɲɔgɔn ma ka to diplomatie ka minɛn kɔnɔ dans la vérité de la sincérité a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min o siratigɛ fɛ Mali ɲɛmɔgɔw ɲan'u ka bɔ ka communiquer u ye Ivoire ɲɛmɔgɔw de wele ko k'u t'u dɔn kelen u natɔ la u y'u ka identité masquée mensonge dɛ kalanden dɛ fɛn bɛɛ et qui connaît la Côte d'Ivoire c'est un pays de mercenariat par excellence o ye tiɲɛ ye o microbe kɔrɔ les microbes ça veut dire quoi plus de 15 000 microbes en Côte d'Ivoire au service du chef de renseignement ivoirien qui est photocopie n'o ye Alassane Dramane yɛrɛ baden dɔgɔnin a bɛ poste belebeleba 6 de occupé a kelen Côte d'Ivoire kɔnɔ maire de Féréguessédougou député de Féréguessédougou ministre de la défense ministre des affaires présidentielles chef de renseignement intérieur chef de renseignement extérieur o bɛɛ ale kelen Alassane Dramane Ouattara baden dɔgɔnin u k'a ma ko photocopie o mɔgɔ min b'o kunna a tun bɛ Ahmed Bagayoko de bolo fɔlɔ la avant sa mort o salen kɔfɛ bi u bɛ mɔgɔ min ka contrôle kɔnɔ ye Ado dɔgɔnin de donc o baara bɛ kɛ Ivoire de kɔnɔ o ye kelen ye Ado nana fanga la cogo di c'est à travers des mercenaires libériens des mercenaires burkinabé Sierra Leone olu de nana ka na Ado dɛmɛ ka fanga sɔrɔ donc Ado b'o fanga min na il est maintenu par des mercenaires a ka opposant politique bɛ bɔ k'a fɔ don ko ni hali n'i sigi video kan k'i to Ivoire kɔnɔ k'a fɔ ko Ado do ta ko demain les microbes vont te rendre visite o de Côte d'Ivoire tiɲɛ ye an bɛɛ b'a dɔn on sait c'est ça la Côte d'Ivoire o kɔfɛ MINUSMA yɛrɛ bɔra ka kuma Ablaye Maïga da sera a ma cogo min ko olu ka maaw tɛ k'a ko jalalatigɛ mais quel mousse a piqué le secrétaire général des Nations Unies Guterres ale ka tila ka bɔ ka kuma fɔ kunun cu sini bi ca o ka bɔ ko e de bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ka bɛn ni kelenya ko k'o basigi kɛ aw dun ko ni bin kɛra mɔgɔw kan Nations Unies yɛrɛ ka sarati sigiden filanan article 2 de la Charte des Nations Unies ko règlement pacifique de bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw kana k'an ka sigi ko k'a ɲɛfɔ ko an kana marifa ta ko ka taa an yɛrɛ ka kiri kɛ k'olu nana SDN dɛsɛra yɔrɔ min ko ka diɲɛ kolosuma ka diɲɛ basigi diɲɛ denw ka don diɲɛ maa ka don da kelen den ka bɔ da kelen k'olu nana ko k'o baara de kɛ a y'a yira CEDEAO bɔra a ka minɛn kɔnɔ kelen a y'a yira Nations Unies bɔra a ka minɛn kɔnɔ fila donc c'est pourquoi a y'olu bɛɛ ta fara ɲɔgɔn kan Bazoum ta nana kɛ mun ye k'o tɛ Nigérien dɛ dɔw ko panafricain don ko Mali bɛ dynamique min kɔnɔ c'est une posture panafricaine ko donc ko a man kan Mali yɛrɛ k'a fɔ ko kari ye nin jamana mɔgɔ ye kari ye nin jamana mɔgɔ ye kari tɛ nin jamana mɔgɔ ye ko Mali bɛ dynamique min kɔnɔ ko Mali man kan tɛ k'o fɔ o b'a sɔrɔ hali n'a tigi bɔra jamana dɔ kɔnɔ ka na jamana dɔ mara n'o y'a sɔrɔ a tigi bɛ ka panafricanisme hakilina lafasa mais parce que e bɔra Libye i yɛrɛ da a yɛrɛ da de y'o fɔ Libye de don wa k'a yɛrɛ de da y'o fɔ an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka a ka nationalité la parce que Mali rébellion 90 a yɛlɛla Gamu fana nɔfɛ o la tuguni
ayero o frère ko la tuguni adaga wuli terga de anga ministre des Maliens établi à l'extérieur de gamunga ministre ayre kosobe adaga wuli terga de do alhamdou kosobe ne de be ka Malien l'extérieur fu daga wuli il me l'a même dit ko ali ni état ya le bla ko ka médiation ga ko e peut jouer des rôles ou ka message ni fin chama il me l'a montré ou ka di kosobe adaga wuli terga de do anga ministre Malien de l'extérieur parce que ils se connaissent 90 événements que ñoo fait ils se connaissent. Donc pour dire que allez au la ni mais et puis ni a chef la nga jamana ka Bazoum jabi de kosobe kuma tiaraw o de tien quoi c'est ce gars de fo ko mi me ka ke ko tien mangune ko galon kuma la be ga sala ko bi me ka ke mo ko mi nga o de be ka yela ma ka ke ko de bingali ni te ke die jamana shila amaloka suraso wuli la doro Guinée Bissau Guinée yere ku kundaka ale minda o ka bodo nakera o ni surasi wero ni keleke mina jugumaw ka avion kelen fa dew ka jigi ni min tɛ mensonge o ye tobilikɛla o ye kalanden ko image kɛ o bɛɛ kɔ Assimi ko je suis de très bonne foi u ka hakɛto ɲini u k'a ɲini ko an ka bɔ nin ko la bɔda b'a fɛ a y'a balimamuso saba min b'a la a y'olu bila il a fait acte de bonne foi a ye ŋaniya jɛlenya yira quoi mais halisa o menace de bɛ sen na an bɛ sanction kɛ dɛ an bɛ nin kɛ dɛ a y'o de fɔ ko k'a yira an balola ko an tɛ sira sanction nous sommes un peuple résistant donc pour moi nin hakilina kumabaw de fɔra bɛɛ ta fɔri ye wa bonya ani malidenya kɔnɔ parce que dɔgɔyama ma k'a la dɛ o de ye kuma ninnu nafamayɔrɔ ye kuma fɛn fɛn fɔra ni Bazoum tun bɛ ka Niger intérêt de défend hali ni Bazoum bɔra la Europe jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ fɛn fɔ a ma donc mais ni mɔgɔw bɛ yen ils sont de la diaspora dɔw wolola France ils sont en train de défendre l'Afrique donc an bɛɛ b'olu mɔgɔw fɔ an yɛrɛ gilets jaunes bisimila ni kɛlɛ in tɛ couleur ko ni nationalité ko ye quoi fɔ mɔgɔw k'o faamu parce que France ye u ka chocolatini dɔ bɛ yen denmisɛnninw de b'a dun quoi a tɔgɔ ko Bounty a sanfɛla finnen don bil kɔrɔ bil n'i da fa la dugumala jɛlen donc o de bɛ yan des noirs au masque des blancs au masque noir u dusukun jɛlen ni makɔrɔnta ye jɛmaya sira fɛ faransɛya sira fɛ quoi k'a sɔrɔ hakilina ye faransi hakilina de ye mais u golo de finnen don donc olu ye buntiw de u bɛ wele ten de faransi donc n'an y'u wele yan ten fana a bɛ bɛn kosɛbɛ c'est pourquoi bunti ko y'a to an ye bunti caman dɔn an bɛ taa ɲɛfɛ fɛn min ye kuma ta ko filanan a kumara réforme kan yɛlɛmaba mun ni an ka jamana bɛ ka a kɛ kalatako sira fɛ ani cogoya min na an bɛ sigi situation normale kɔnɔ Cheikh Sidibé Adama. Le programme convenu avec la CEDEAO à faire des réformes politiques institutionnelles avant d'organiser des élections dont l'objectif ultime est de refonder l'État malien, afin qu'il réponde aux aspirations profondes et légitimes de notre peuple à la paix, à la sécurité, à la bonne gouvernance, au développement et à la stabilité institutionnelle durable au Mali. Dans cette perspective, je suis heureux de souligner que certaines avancées majeures ont déjà été réalisées, notamment la promulgation de la loi électorale qui comprend entre autres la création de l'autorité indépendante de gestion des élections, dont l'installation est à un stade avancé, ainsi que la mise en place d'une commission composée d'éminentes personnalités de toutes les composantes de la société malienne, chargée de la rédaction de la nouvelle constitution. Merci. Kuma ta ko filanan ye yɛlɛma minnu kundalen don an ka jamana kan baarabaw jɔsen ko sira fɛ politiki ko ani jamana marali yɛrɛ cogoyaw la i bɛ nin kumaw ye cogo di voilà ni a ka nin yɔrɔ taara k'a yira pour montrer que non seulement Mali bɛ furancɛla fanga don mais révolution dɔ de kɛra wulikajɔ dɔ de kɛra ko an ka taabolo dɔw bɛ yen ko fiɲɛ caman yer'u la majɛ caman yer'u la an ka bɔ kɔnɔ ka taa fɛn kɔnɔ min na malidenw b'u yɛrɛ y'a la parce que oligarchie dɔ de tun bɛ yen kabini kalata baara ma bila sen kan i b'a dɔn jɔn bɛ sebaya jɔn bɛ bin i tun b'o dɔn kabini kalata ma kɛ donc sisan o baara minnu bilala sen kan a ye sɔnni sigi o de kan k'a yira ko Mali bɛ kan ka avancer contrairement à d'autres chefs d'institution minnu
koni institution jɔyɔrɔ kalifalen do la bi ko n'a banna k'i bɛ ɲininka de e sera ka mun jaabi to i ka jamana ye i ka farafinna worodugu a fa jamana k'i bɛ ɲininka o de la donc bakuruba la c'était important a k'a yira Mali ŋaniya ye diɲɛ bɛ ka kuma ko kalata ko min Mali ŋaniya ye ka se k'o baaraw kɛ wagati fɛnɛ kɔnɔ wagati min hakili sigilen do a y'o de fɔ un retour constitutionnel apaisé et sécurisé min tɛ taa wolocogo bɔnɛ wɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ kɛ malidenw ka nafa kɔnɔ tabarikala kosɛbɛ a ka kuma ta ko sabanan na a y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya nasugu 4 de bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka mɛn a yɛrɛ da. Le président, sur un autre plan, peu de gens savent que le Mali est le seul pays au monde dans lequel se superposent et se déroulent simultanément 4 types d'insécurité: le terrorisme, les conflits communautaires manipulés par les terroristes et leurs sponsors étatiques étrangers, la criminalité transnationale organisée et les actions violentes d'individus isolés. Parallèlement à ce processus de retour à l'ordre constitutionnel, le Mali continue de mener une lutte sans merci contre les acteurs de l'insécurité, en particulier les groupes extrémistes qui sont responsables de toutes sortes d'abus contre nos paisibles populations. En ce qui concerne le Mali, je suis heureux et fier de vous annoncer que les groupes terroristes ont été sérieusement affaiblis et la peur a même changé de camp. Cependant, ces groupes criminels gardent encore et toujours une certaine capacité de nuisance dans leur tentative désespérée de porter atteinte à notre intégrité territoriale et de terroriser nos populations. Les vaillantes forces de défense et de sécurité du Mali restent déterminées à faire face à toutes les menaces d'où qu'elles viennent. Sous l'impulsion de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Le gouvernement du Mali continue d'intensifier les efforts importants pour recruter, former, équiper et renforcer les capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité maliennes. Je dois dire ici que les actions offensives menées jusque-là ont permis à nos forces de remporter des victoires décisives contre les forces obscurantistes. Elles ont également permis à l'État de reprendre pied et de réaffirmer son autorité sur une grande partie du territoire national, ainsi que de favoriser le retour de plusieurs milliers de nos compatriotes dans leur localité d'origine. Cependant, nous savons que la solution uniquement militaire ou sécuritaire a ses limites. C'est la raison pour laquelle, en appui à l'action militaire, le gouvernement du Mali s'est doté d'une stratégie globale et intégrée, comprenant des mesures politiques, sociales, de développement, y compris la fourniture des services sociaux de base à nos populations durement affectées par la crise multiforme que nous traversons depuis janvier 2012, avec comme objectif la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Dans cette dynamique, le gouvernement du Mali a approuvé le 24 août dernier la stratégie nationale de stabilisation des régions du centre et son plan d'action 2022-2024. Cette stratégie traduit la volonté des autorités de la transition d'avoir une approche holistique de la stabilisation des régions du centre. Elle vise à faire du centre une zone stable et prospère où les communautés sont réconciliées et vivent en harmonie avec leurs voisins. Parallèlement, la mise en œuvre diligente et intelligente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, demeure une priorité stratégique des autorités de la transition. En tant qu'instrument pacifique de résolution durable de crise que traverse le Mali dans sa partie nord, je dois dire que je suis particulièrement heureux des conclusions de la deuxième réunion de niveau décisionnel des parties à l'accord, tenue à Bamako du 1er au 5 août 2022. Cette importante réunion qui a regroupé les parties signataires et la médiation internationale a permis de lever certains obstacles afin de relancer le processus de mise en œuvre de l'accord. Poursuivant cette dynamique positive et progressive du processus de paix, la 6e réunion de haut niveau du comité de suivi de l'accord, CSA, s'est tenue à Bamako il y a à peine quelques semaines, le 2 septembre 2022. Cette session du CSA est un signal fort de la volonté des parties à s'engager dans une nouvelle dynamique. Merci. Voilà. Oh, ben ni kuma ta ko sabana yi. I se ka akili jagabo juman kɛ ni yɔrɔ la. Voilà, bakuruba la ye sɔnni sigi min kan. I b'a dɔn ko
ko b'a dɔnbaga bolo quoi parce que a ye typologie de conflit minnu fɔ ko Mali confronté l'olu la effectivement c'est la analyse tɛ o kɔfɛ quoi c'est-à-dire terrorisme kɛlɛ bɛ yan anw ka jamana kɔnɔ o ye fɔlɔ ye a ko filanan ko ye ka essayer ka siyaw bila ɲɔgɔn na ko nka ko o sponsorisé len don jamana dɔw fɛ n'o ye Faransi jamana dɔ b'o kɔfɛ n'o ye Faransi ye donc filanan sabanan ko ye diɲɛmaa kɛlen don ka Mali kɔrɔnfɛlan kɛ dɔrɔgu tɛmɛsira ye donc ko criminalité internationale ko min bɛ ka kɛ o de bɛ ka k'an ka kɔrɔnfɛlan na donc c'est pourquoi an yɛrɛ ni MINUSMA maaw ka ɲɔgɔn ye la olu y'o kuma kelen fɔ ko 53 milliards de dollars ko de drogue bɛ transiter Mali kɔrɔnfɛlan na par an chaque an ko donc o bɛɛ b'a yira crise min filɛ nin ye nafa dɔw b'a la dɔw bolo minnu sigilen b'u ka so quoi donc naaninan a ye min fɔ o ye banditisme ye action isolée dɔw bɛ wuli ka taa bin mɔgɔw kan puisque le désordre profite toujours dɔw b'u profiter o fɛ u bɛ taa bin mɔgɔw kan ko donc ko Mali bɛ ka se sɔrɔ bi et que jugu yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲini ko fɔlɔ don Mali sɔrɔ finitigilakaw de tun b'u yɛrɛ ɲini nka an bɛ don min na ko bi ko halisa tiɲɛni fanga dɔw b'u la donc u bɛ se ka tiɲɛniw kɛ hali n'u tɛ se ka k'anw minɛ ka duguw minɛ ka sigi tugun mais ko halisa tiɲɛni fangaw b'u la ko fana tiɲɛ et que marifa dabulu dɔrɔn tɛ se ka kɛ a ko bɛɛ solution il faudrait que marifa fanga bɛ ka kɛ wagati min na politiki fɛɛrɛw ani adamadenya tɛmɛsiraw ani sɔrɔ jidili baaraw ko ka se ka nin kura don olu la cogo min na an bɛ se ka wuli ka jɔ a tilala k'a yira tuguni u bɛ kuma min fɔ Mali ŋaniya ka jugu bɛn sira fɛ Mali yɛrɛ de tɛ a den dɔw ka siya dɔw tamasiyɛn ko Mali tɛ fɛ a n'olu ka baara kɛ a ko sigi minnu kɛra pour que ka se ka fɛn kɛ u ka gafe siratigɛ fɛ accord ko siratigɛ fɛ k'u bɛ ka se ka fɛnɛ évoluer o la ko Mali yɛrɛ sewara o baaraw ta cogo la donc bakuruba la a bɛ ka ŋaniya yira kɛ min b'a yira halisa Mali kɔni bɛ ka dilanni sira de ta hali n'o y'a sɔrɔ dɔ de bɛ fɛ diyagoya k'anw yɛlɛma quoi k'an kɛ fɛn jugu ye k'an bɛ tiɲɛni de la quoi k'o don diɲɛmɔgɔ kun ma donc c'est pourquoi kuma dɔw bɛ yen olu fɔ yɔrɔ o de ka bon kosɛbɛ u fɔ wagati u fɔbaga ani u fɔ cogo donc o bɛɛ de dafara Ablaye Mayiga ka kuma in kɔnɔ yɔrɔ la ka fara a ka bazɛn jɛman kan bazɛn de kuma la o de y'a dafa o de ye nin yɔrɔ in dafa o de y'a bɛɛ dafa tabarikala aw ni maa mun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye MINUSMA ye a da sera MINUSMA ko fana ma Monsieur le Président, dans sa difficile quête pour la paix, la stabilité et le développement durable, le peuple malien reste reconnaissant des efforts et des sacrifices consentis par la MINUSMA de sa création en juillet 2013 à nos jours, visant à aider le Mali à restaurer son autorité sur l'ensemble de son territoire. C'est pourquoi je tiens à rendre hommage au nom du peuple et du gouvernement malien à la mémoire de toutes les victimes maliennes comme étrangères, civiles comme militaires, tombées sur le champ d'honneur au Mali. Cela dit, il nous faut reconnaître que près de 10 ans après son établissement, les objectifs pour lesquels la MINUSMA a été déployée au Mali ne sont pas atteints, et ce en dépit de nombreuses résolutions du Conseil de sécurité. C'est pourquoi le gouvernement du Mali réitère sa demande, maintes fois exprimée, d'un changement de paradigme, d'une adaptation de la... Merci, voilà. Ben ina fɔ aw tun bɛ ka min fɔ a seginn'o kelen de kan ye dɛ kosɛbɛ parce que tiɲɛ ka kunna quoi mas il est important min ka ɲi ka fɔ a y'o fɔ parce que Ablaye ka personnalité Ablaye était gendarme de don mɔgɔ caman t'o fɛnɛ dɔn c'est pas pour rien non seulement Ablaye a été dans les institutions internationales mais avant Ablaye est gendarme de formation muna i ye nin yɔrɔ souligner mɔgɔ min bɛ gendarme dɔn mas i ka ɲi ka gendarme dɔn quoi mɔgɔ min bɛ gendarme dɔn ça veut dire ce que ça veut dire en toute sincérité c'est des agents spéciaux de renseignement donc o y'olu ka baara ye k'ali psychologie kɛ ka adamaden dɔn kabini ma kuma criminologie o y'olu ka domaine ye o b'o dɔn kosɛbɛ quand il dit par exemple ko
MINUSMA su minnu bina k'an bɛ tâche bila ko la, o bɛ se ka dɔ to faamu, a bɛ k'a yira de c'est la mission la plus meurtrière au monde. A bɛ fɔ o de fɔ, o de bɛ kuma kɔfɛ, parce que dɔw bɛ kuma lettre kalan, diplomatie kuma tɛ lettre kalan dɛ, f'i ka dɔn kuma fɔra munna bi, kuma in kuma an kɔnɔ a mɛnna o, don o don bɛɛ b'anw nɛni, a kɛra sɛni ni korokaranin ka mana de, don o don sɛni bɛ tigɛ ci korokaranin kulo kɔrɔ, a ma kuma, don min a ye tigɛ ɲɛ kelen kɛ sɛni tora la, a kɛra o de ye o. Don o don olu de b'anw kan, a bɛ tan, Assimi est silencieux, la révolution silencieuse en marche. Donc à un moment donné, comme il a dit, coup par coup bɛ na wagati dɔw la, donc n'i ye temps fɔ temps bɛ f'i ma, donc o baara minnu bɛ sen kan, c'est pourquoi a ye kuma ninnu ta bi ka MINUSMA taabolo fɛnɛ nankari tuguni ka kɛɲɛ ko san 10 k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko min fɔra k'a bɛ n'o k'an ka jamana kɔnɔ k'a ma sabati. Donc ça c'est la réalité et o ka ɲi ka fɔ yen de. Donc ko ka waɲa fale anw fana kɔni bolo olu bangena ku jɛgɛnen ka kɔrɔbaya ku jɛgɛnen ne ko i b'o ku kile wulu ku bɔla dɔ i wulu ku kile parce que MINUSMA ou mission onusienne cité diɲɛ kɔnɔ min delila ka ko dilan et la MINUSMA est la force onusienne la plus meurtrière depuis 1945 ka se bi ma. Donc c'est la mission la plus faible et Mali bɛ conflit typologie min kɔnɔ a ɲɛdɔnbaga a expert bɔra k'a ɲɛfɔ. Assimi Goïta, comme l'a dit Général Gamou, quand il Mali surasi, quand il officier la munu n'allait nous aller à Dana soro quoi, terrain sans faire la quoi, Assimi Goïta beau faire quoi. Il me l'a dit la même chose. Il me l'a dit la même chose sur le colonel Sadio Kamara. Kosobe, à nous de ménagement fini ou ben Sadio. Si, puisque 6 ans. Sadio b'a fait 6 ans, Assimi 2 ans, Assimi b'a fait sur le terrain, où il a la confiance gagner. Donc, on lui le terrain kana i b'a dɔn k'a fɔ min don quoi ngo ni colonel Duru bɛ ka kuma n'u bɛ ka kuma i b'a dɔn de ko ninnu ye nin ko in vécu wallahi ni bɛ k'a ɲɛfɔ anw bɛ M5 RFP maa 14 ka saya fɔ cogo min na ninnu b'a fɔ ten de don o don olu ni homme dɔw de bɛ sigi olu de bɛ ka commandement kɛ ka kɛlɛ labɛn mais u bɛ ka bin olu bolo quoi ala yɛrɛ olu yɛrɛ fana kunnaja yɔrɔ dɔw la quoi puisque ils étaient envoyés à la boucherie quoi janfa bɛ Bamako janfa bɛ Paris janfa bɛ New York janfa kɛlen do k'i la koli quoi a kɔnɔ dingɛ kun kɔnɔ fɛrɛ la mais ni ala y'i kunnaja i bɛ bɔ wagati dɔ bɛ se a b'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la ces jeunes sont venus sur la base de la conviction u ma na ko fɛn ɲini sinon sira suru ye Paris ye dɛ n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ sira suru ye Paris de ils sont venus pour se sacrifier i b'a fɔ sɔrɔsikɛ ka serment ye min ye k'i nin di ka maatɔw ni lakana donc u bɛ k'o baara de kɛ o de y'a to u bɛ k'a ɲɛfɔ a lakika la ko MINUSMA ka baara a ma kun ɲa et bi o MINUSMA kelen anw ka surasiw dɔw bɛ kuma ko ka MINUSMA to yan ko effectif dɔrɔn kama a 15,000 hommes n'u bɛ tagama la an ka jamana kɔnɔ misiya yɔrɔba défilé de mode anw ka jamana kɔnɔ anw ka surasiw de bɛ k'u lakana donc ça fait moins d'effectifs or o surasiw kun bɛ se ka taa Koro lakana ka Bangas lakana ka taa Menaka lakana o n'a tɔw mais o de bɛ ka MINUSMA surasi 15,000 lakana donc a kɛra jumɛn au lieu d'être une solution la MINUSMA est devenue une menace. Ben, avant MINUSMA gagné, avec Dagoun men la champ, on a sur avant. On a 10 commandements de bon, mas 10 commandements. Ah bon. On a 10 commandements de bon. On n'est pas Moïse. M5 qui Ante Moussa, 10 commandements de bon mas. On n'est pas Moïse, mais on a fait 10 commandements. À 10 commandements, t'es quand MINUSMA n'a quoi? À t'es quand là? Otu belenguje un bon sniper otu mas Odam ne donne Adam ne nakaba odon ko déclenchement des hostilités de Odam ne nakaba MINUSMA kelen dam ne Odam ne na le 22 septembre anya funyana etanya ne minuye oh kana adresse à la nation ko alisa dama do bubulu oh au moment où ya bla ko na ko bo vraiment ni ko kainta mais barganu ba ndo wallahi o mik molu la kana olu ba on donc ante kuma an ka avancé dɔrɔn jama min bɔra le 22 septembre ka bɛɛ fo ka mɔgɔw waleɲuman dɔn maliyɛnw ye wele jaabi Mali fantan ani 4 na ce n'est que le début du commencement wallahi an bɛna bɔ tugun an bɛ bɔ ka bɔ mas fu ka bin wa u bɛ bin an b'a dɔn fɛnɛ a laban ye min ye an b'o dɔn an b'a bɛɛ dɔn
étape par étape n'a bora koso am ta kasa o de di commandement am da se an se yoro la am ka taw tabarkala am ka taw am se an se yoro la an b'a fɔ maaw ye sa maa caman bɛ ka bataki ci bataki ye 75 25 35 38 75 25 35 38 75 25 35 38 bataki de bɛ ci appel t'a la dɛ 75 25 35 38 Ablaye Maïga ka kuma la a ma Fransi fɛnɛ to ye dɛ a ye nin de fɔ Fransi ma. Monsieur le Président, le monde se souviendra qu'après avoir été abandonné en plein vol le 10 juin 2021 par la France, qui a unilatéralement décidé de retirer la force Barkhane du Mali, mon pays a été ensuite poignardé dans le dos par les autorités françaises. La précision est d'autant plus utile que nous refusons tout amalgame avec le peuple français que nous respectons. Les autorités françaises, profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles et trahi le lourd héritage humaniste des philosophes des Lumières, se sont transformées en une junte au service de l'obscurantisme. Je répète, les autorités françaises, profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles et trahi le lourd héritage humaniste des philosophes des Lumières, se sont transformées en une junte au service de l'obscurantisme. Je répète pour une dernière fois. Les autorités françaises, profondément anti-françaises, pour avoir régné les valeurs morales universelles et trahi le lourd héritage des philosophes des Lumières, se sont transformées en une junte au service de l'obscurantisme. Obscurantisme de la junte française nostalgique, de pratiques néocoloniales, condescendantes, paternalistes et revanchardes, qui a commandité et prémédité des sanctions inédites, illégales, illégitimes et inhumaines de la CEDEAO et de l'UEMOA contre le Mali et mon pays. Après plus de 10 ans d'insécurité et en fait des milliers de morts, autant de réfugiés et de déplacés internes, n'est-ce pas un sacrilège de mettre une population malienne victime de l'insécurité dans un pays enclavé sous embargo pendant 7 mois, en procédant à la fermeture des frontières et la saisie des comptes financiers du Mali. Grâce à sa résilience et à la solidarité des pays amis et des peuples africains, le peuple malien a tenu et a déjoué les pronostics de ses adversaires. Obscurantisme de la junte française qui s'est rendue coupable d'instrumentalisation des différences ethniques en oubliant si vite sa responsabilité dans le génocide contre les Tutsis au Rwanda, coupable également de tenter désespérément de diviser les Maliens, enfants d'une même famille. Enfin, obscurantisme de la junte française qui a violé l'espace aérien malien en y faisant voler des vecteurs aériens tels que des drones, des hélicoptères militaires et des avions de chasse plus d'une 50aine de fois, en apportant des renseignements, des armes, des munitions aux groupes terroristes. Afin de se donner une bonne conscience, la junte française accuse le Mali de n'avoir pas été reconnaissant en se gargarisant de la mort regrettable de 59 soldats français au Mali lors de diverses opérations de lutte contre le terrorisme. À cette triste accusation, nous rappelons que dans la majorité des interventions d'officiels maliens et des cérémonies, nous rendons systématiquement un hommage à l'ensemble des victimes de l'insécurité au Mali, sans distinction de nationalité, donc y compris les 59 Français décédés. Aussi, nous les invitons à ne pas s'arrêter à si bon chemin et de remonter le temps, en passant par leur intervention en Libye, décriée par toute l'Afrique, sans oublier la participation forcée des milliers d'Africains à la Première et la Seconde Guerre mondiale, sans oublier la traite négrière qui explique le sort économique de beaucoup de pays. Combien d'Africains sont-ils morts pour la France et le monde libre dans lequel nous vivons? Ateni Kosobe aw ye nin fɔ siɲɛ caman dɛ ni fɔra ka caya masa Fransi yɛrɛ weleli ko gentil a ye mɔgɔ caman jatigɛ a yɔrɔ la dɛ kosɛbɛ
Tchèbere Sabaye. Ayadafa. Ayadafa, vous répète 3 fois. Donc, era koma kotuma ko era wolo de kumbe ka kuma kulo kono. Ngo bo ngo era wolo ministre kele mi me gouvernement kono o kumbe kene ka ya. Akume funa kume. Donc o kumbe kene ka ya. Da anyu nya ye ke anya akili la fale unge. Du moment que ministre be ka rapport ke. Ka taga fo ko Mali autorité o ko nu ka partenaire russe be ka bi muso ka. Ko ka demsanu tonyo ko ka demsanu fa. O wati kele. Demsanu ni muso yɛrɛ bɛ boulevard l'indépendance ka ko a ye taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Donc pour nous o baara de tun bɛ sen na. Donc Ablaye da magara min na le premier ministre a ko o tɛmɛnen kɛlen kɔfɛ k'a abandonné en plein vol. Ko mu bɔ k'u tilala ka Bamuru gɛn an tatɔ la an kɔ donnen na. O Bamuru donni an kɔ donnen na o bɛ jumɛn traduit? C'est comme a fɔra a ye bɔ an ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ko an bɛ taa nin don an bɛ taa nin don o siratigɛ fɛ dugu tila o dugu tila o ka avion bɛ jigin a bɛ taa mun jigin kɛlɛkɛminɛnw ka di jɔnw ma terroriste o dalu de bangena Faransi ka kibaruya ta k'o di ani ni Mali surasiw bɛ ka t'u ka opération na u ni jɔn bɛ ka taa u bɛ k'a kɛ cogo di u bɛ k'a kɛ ni mun minɛ ye parce que san 9 olu dɛsɛra a bɛ fɔ min ma ko espionnage donc u bɛ k'o baara de kɛ an ka jamana kɔnɔ o moment aw yɛrɛ ko an bɛ taa kalo 6 ko en ordre en bon ordre en bon uniforme o tagali kɔnɔna la u bɛ ka nin baara fana boloda tugun parce qu'ils ont tout tenté a y'o de fɔ k'u y'a ɲini k'ale malidenw kɔ don ɲɔgɔn na dɛsɛra sisan u bɛ na n'u ka mɔgɔw ye ka bɔ kɔ kan k'olu bila ka baaraw kɛ donc Faransi ka ɲi ka wele ko jeune en ce sens yɔrɔ min na Faransi de bɛ bi diɲɛ ba sigibagaw Faransi b'o fɛ quoi parmi les 5 gendarmes du monde minnu ka ɲi ka diɲɛ kolosumaya Faransi b'o fɛ Faransi b'o min fɛ olu de ko bi ko terrorisme de y'an ka gɛlɛya ye ko ka terrorisme de kɛlɛ o wagati kelen aux 5 pays membres permanents du Conseil de sécurité des Nations Unies olu yɛrɛ bɛ ka ye en flagrant délit u bɛ ka terrorisme kɛlɛ o dɛmɛ u b'u ka jamanadenw cɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka na k'u bɛ na ko ka na terrorisme min kɛlɛ dɛ a la yi sɔnni sigi ko 59 de nin binna a bɛ ka peuple français de wele ani français surasiw k'a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la a ka kuma o de b'a ka kuma kɔnɔ ni ye gendarme kɛ ka kuma faamu o message de b'a kɔrɔ k'a y'aw miiri Libi la ko kɔlɔlɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan donc ko n'aw kumana aw ka surasi 59 a hakili to Libi la officier wale la aw hakili to guerre mondiale fila min tɛmɛna guerre mondiale min kɛra Mali ye min k'aw ye ko wa ko bi o Faransi kelen ko de fana wuranda ci ka siyaw bila ɲɔgɔn na kalo 3 kɔnɔ maa 1,000,000 san 20 ni kɔ tɛmɛnen kɔ ka sɔrɔ ka jɔ o la k'u jɔra bɛɛ la k'u b'a sara k'olu don ko bi o kelen de bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ka Mali ma a ye o yɔrɔ la a ye leçon d'histoire de k'o kun quoi k'a yir'u la ko kunu aw min ye nin kɛ o Faransi kelen de don a b'o baara kelen de la ka diɲɛ k'a seere ye quoi yɔrɔ la fɛnɛ a ka ɲi ka kɛ yɔrɔ min na et puis n'i y'a visage lajɛ c'est imperturbable bon o bɛɛ n'a ta l'essentiel est très important de la communication o bɛɛ n'a ta Ben i b'a ye Faransi kunnafonidi sira dɔw fɛ u ka kunnafonidila dɔw bɔra ni kibaruya ye k'a fɔ ko Faransi opposition maa dɔw de na kɛ nin ka nin don Ablaye da ko o tɛ se ka kɛ quoi k'a tɛ se ka kuma tan Nations Unies na quoi a y'o de fɔ ko hali Faransi gentil ni o chef de gentil ye Macron Emmanuel Macron ye a ye o de yira k'u ye hali Faransi yɛrɛ tiɲɛ u y'o sɔsɔ puisque Faransi ka philosophe des lumières olu de welela ko diinɛ bɛ ka bingali min kɛ o ka jɔ ko hali dansago min bɛ ka kɛ mɔgɔw kan Faransi kɔnɔ k'o ka jɔ o la yɛrɛ ne Descartes ko maaya yɛrɛ de ye hakili ye ko wa ko bɛɛ ni hakili dɔ ka kan la raison est la chose la mieux partagée au monde ko bɛɛ bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ko wa de ka adamadenya nafa n'a ye donc a y'o de yira tac pour dire que même la France a été humiliée et aujourd'hui exposée par la junte à travers son chef de junte qui est Emmanuel Macron.
Désormais, on a le gentil de quoi. Désormais, on a de État terroriste depuis très longtemps. Et Sidiki va appeler le Sidiki les appelle État génocidaire. Donc c'est ce que Sidiki Kouyaté disait depuis tout le temps. Non, pas faux. Dans ses écrits et dans d'autres publications, Sidiki Bouwele tenait. Donc en bon niveau de Konon, et nous sommes très très heureux d'apprendre qu'aujourd'hui, diplomatie hypocrite, on a fait la rupture. Mali de rupture Kabiou. Ira ko nga jamana ka foku be nga njo parce que bi joyer la folo de ko la Steven Bigo ko l'arme la plus redoutable entre les mains de l'oppresseur reste l'esprit de l'opprimé. Adamade hakili de ni ma seri hakili la ka ma seri la ko. Donc au bara de stratégie fait au ban joyer la kaunte foyer no lute ko. Donc au be sabati kungolo la ko non ni francité ante foyer. Donc faut par finir à la tête du kungolo la ko farafim se kan kuma foko. Do be ka se ko fanta du suba ko ma do yera be ka ko orgueil ko mani arrogance ko bi fora parce que ko yera de sega c'est juste pour dire que aduna kungolo de kono wa baro jonya mara se kungolo ma ka ba maso de ka jugu mandela ko jonya te jologo e mi be se ni tigala ko me hakilina no mi na ka ba ko de ka jugu ko donc c'est pourquoi Ablaye a fait un discours de rupture ne ko abina do nyeni mardi à 14h pile. Mardi aéroport Modibo Keita ni ala sonna ma mo bena boka kumbea mi nyogoma del ka ke Mali kono puisque ni discours nyogoma del ka ke mardi 14h ni mardi 14h yoro fɛn fɛn bɛ kɛ an de b'a fɔ k'a bɔgɔ la dɔn Assimi bi k'i sen da ni yɔrɔ in na Baba Modibo Keita sen da yɔrɔ nin discours ni les 8 ans du président Modibo Keita ni ma kɛ a ɲɔgɔn ma kɛ ni ɲɔgɔn discours ma kɛ kabiri ala ye Mali da kosɛbɛ Sogali y'a bila niveau de la Ablaye Maïga ye baara ban tabarkala ko de kɛra Maïga o carré u ye ballon di ɲɔgɔn ma de k'a ci jɔ la kuma tɛ min kɔ discours ban pewu. Donc d'après mes infos avec kumbe mardi 14h pile aéroport Modibo Keita ka jama bon kabiri aéroport fo place de l'indépendance an b'u bila yen Assimi Goïta u bɛ taa Assimi fɛ Assimi bɛ sɔrɔ ka faso ka folikan d'u ma kulu u b'u tile kosɛbɛ Assimi b'i kɔnɔ de comme Sogali i bɛ na dɔrɔn a b'a gosi a bɛ kuru gosi ko je suis fier le lion est à Kati ale tɛ kuma o ale tɛ kuma o ale bɛ taa ale de ka ci fɔ lui il bouge pas il parle pas. Donc kibaruya ye mardi de kibaruya ye mardi dɔw bɛ k'a fɔ ko sini dɛ non sini tɛ an organisation bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ sini à 16h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la k'a ko bɛ organiser masse k'a ko bɛ organiser je répète 3 fois an bɛ bɔ n'o de cɛ bɛrɛ ye 3 ye donc ka bɔ aéroport la fɔ boulevard l'Indépendance min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an b'o de kɛ masse mardi ka kunbɛn anw de y'a kɛ o wagati min na i bɛ k'a ko k'a bɛ arasi baci minɛ k'a to an tɛ a baara la ani ne de tun bɛ kuma Viber la ne de n'a y'a bɛɛ organiser an de taara ka kuma Soumaïla Cissé dɛmɛba kan a wagati an tɛ a baara kɔnɔna na o kɛra anw de y'a jama in bɔ wa masa an bɛna ɲɔgɔn jama 3 de bɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ k'an b'o de kɛ a bɛ kɛ mardi don diɲɛ bɛɛ b'a ye o c'est pourquoi il a insisté ko non mais est-ce que ni mɔgɔw bɔra yɛrɛ a tɛ diɲɛ maa lasira a t'a yira k'a fɔ diɲɛ maa b'a dɔn de o de la Ablaye Maïga y'o fɔ k'u bɛ nin min na tan ko farafinna ka kɛlɛ de don k'u bɛ k'o baara de waleya donc pour dire que peuple de bɛ k'i yɛrɛ ye nin na k'olu bɛ nin ci min fɔ la tan k'olu ka kɛlɛ tɛ dɛ olu ye ci laselaw de olu ye cidenw de mais u bɛ ka peuple de ka ci fɔ donc au retour n'u bɛ na Ablaye Maïga je répète 3 fois f'a ka peuple y'a ɲɛ la de quoi wa a bɛ peuple ye fɛnɛ quoi hali maliyɛn minnu bɛ États-Unis yɛrɛ olu seko kɛ an b'u fɔ an b'u fɔ kosɛbɛ Bala Sissoko Seku Tunkara Basuma Amadou Touré on salue tout le monde fɛn fɛn bɔra ka mobiliser ani Maï je crois Madame Diarra Maïmouna o ko la donc olu an balimamusow bɔra mobilisera u Ablaye kunbɛn les Dramane Diawara u bɛɛ mobilisera donc Ablaye yɛrɛ y'o fɔ a y'u fɔ fɛnɛ a don dɔ la u ye tigɛrɛ fɔ et au retour u ye tigɛrɛ fɔ a laban yɛrɛ ye point fermé kɛ an ko maintenant k'a dafara yɛrɛ wolo yɛrɛ quoi ok an ka taa Mali ka plainte Nations Unies la France contre la akumara o fɛnɛ kan an k'o lamɛn. Eu égard à la gravité des faits commis par la junte française, le Mali, dans sa lettre en date du 15 août 2022, a demandé la tenue d'une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Cette réunion a pour objet de permettre au Mali
de présenter les éléments de preuve en sa possession, démontrant que l'armée française a agressé en de maintes reprises mon pays, en violant de manière répétitive et fréquente l'espace aérien malien, sans autorisation des autorités maliennes, et parfois en falsifiant des documents de vol. Plus grave, Monsieur le Président, le Mali sera en mesure de prouver que la junte française a fourni des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Le gouvernement du Mali s'interroge sur les raisons qui poussent cet État membre du Conseil de sécurité, de surcroît assurant la présidence de cet organe, à faire obstacle au débat en vue de la manifestation de la vérité. Le monde doit être édifié sur les faits graves qui se sont déroulés au Mali et qui sont à la base de l'aggravation de l'insécurité et de la déstabilisation du Mali et du Sahel. Par la saisine du Conseil de sécurité, le gouvernement du Mali entend mettre cet important organe chargé à titre principal du maintien de la paix et de la sécurité internationale face à ses responsabilités et dénoncer les agissements de la junte française contre mon pays. Ces actes hostiles sont incompatibles avec la Charte des Nations Unies et son statut de membre permanent. Il y va de la crédibilité de notre mécanisme commun, de l'efficacité de la lutte contre le terrorisme, mais surtout il y va de l'intégrité de l'Organisation des Nations Unies qui repose entre autres sur le respect des engagements internationaux, de la légalité internationale et de la Charte des Nations Unies. Monsieur le Président, il semble opportun pour le Mali de demander votre implication personnelle auprès du Conseil de sécurité des Nations Unies afin que notre demande aboutisse pour que cesse la duplicité et la guerre par procuration imposée à mon pays. Monsieur le Président, dans la lutte contre le terrorisme et l'extrémisme violent, le gouvernement du Mali est fortement interpellé sur la question des droits de l'homme. Je tiens à souligner que les droits de l'homme constituent avant tout des valeurs qu'incarne chaque Malien. Aussi, le gouvernement du Mali reste déterminé à les respecter et à les faire respecter, conformément à sa politique de tolérance zéro contre l'impunité. Et cela par fidélité à nos valeurs ancestrales inscrites dans la charte de Kouroukanfouga, proclamée en 1236 par l'empereur du Mali, Soundiata Keïta. Le Mali, berceau de grandes civilisations, héritier de grands empires, terre de brassage, d'hospitalité et de tolérance, fait de la promotion et de la défense des droits de l'homme une priorité nationale. C'est pourquoi je réaffirme avec force que les opérations militaires des forces de défense et de sécurité du Mali sont conduites dans le strict respect des droits de l'homme et du droit international humanitaire. Malika plainti ko abenyini Nations Unies secrétaire général fait Mali yɛrɛ de b'a ɲini a fɛ a ka i jija walasa nin kɛnɛ in ka sigi sa ka kɛnɛ bɔ a bɛna kɛ delili ye dɛ a kɛra delili de u tɛ sɔn o ma fo ka diɲɛ wuli c'est pourquoi bi institution Mali crise nana comme je l'ai dit wolo expérience dɔ de la min ni a ka ɲi ka adamadenya nafa quoi mas o de la ne ko n ko nin tɛ Mali dɔrɔn kunkanko kuma ye nin tɛ farafinna dɔrɔn kunkanko kuma ye nin ye diɲɛ bɛɛ de kunkanko kuma ye ka ɲɛsin jumɛn ma institution minnu sigilen bɛ ko k'an lakana ko an ka bɛn ko an ka sigi ko ka fɔ ko ka jɛmu o institution kelenw olu de bɛ ka diɲɛ kalaya les plus hauts responsables de ces différentes institutions internationales olu de bɛ ka diɲɛ kalaya. Quand la France tombe, les États-Unis tombent. Et si les États-Unis tombent, c'est la fin des Nations Unies. Oui, tiens de haut. On est lié les Nyogana. On devient Mali devient avec un nouvel ordre mondial. Au discours tracera ni kuma de kono wallahi ala. Ka diɲɛ yɛlɛma kura k'a taabolo kura ka se k'o bila sen kan o kuma de bɛ discours in kɔnɔ. C'est pourquoi a bɛ ka sinsin k'a kan mais o tulo b'a la fo ka diɲɛ wuli u t'a jaabi. Ko dalu bɛɛ dafalen don Mali bolo quoi dafalen k'u ka kɛnɛ bɔ dɔrɔn k'an ka a di diɲɛ k'i wasa don a la mas ni ne kun ka ɲi ka kɛ bi ni baara tɛ CEDEAO la wallahi nin kun y'a ka baara sɔrɔ nin kun ye baara ye ni baara tɛ
Union africaine na ni u ka baara sɔrɔ la. Hali mu da don ala. Hali olu dama don ala. Ka diɲɛ wuli u t'u da don ala. Fo ka diɲɛ wuli mais u ye communiqué kɛ yan ko France ko Wagner bɛ yan. Ko Wagner ko CEDEAO y'a kɛ Union africaine yan. U m'a ye u m'a mɛn tiɲɛ t'u bolo ka kuma min fɔ u bɔra k'o kuma seereya mais nin ko aw kana fɔ ne ta ye tiɲɛ dɛ k'a ye kɛnɛ bɔ. Ko u ka jɔ dɔrɔn ko to galama ye tigɛ jeni u kun ma sɔn a tɔ la kɛnɛ ka bɔ a kali ka bila an ka n'an ka dalu yira u ma sɔn kɛnɛ nin kɛnɛ u ma sɔn donc parce qu'ils savent pertinemment que le Mali détient les satandés o de don olu ka armement ye o de ye nin ye o dalu in tɔgɔ de ye satande o sitanɛ sitanɛ nɔrɔda o de b'an bolo walahi dalu la ko musokɔrɔba dɔ b'i ba i cɛ la tellement dalu bangene mais fɛn man jugu diɲɛkɔnɔ ma se ka fɛn min bɔ da la diplomatie i b'o dɔn o ye pression morale le Mali bɛ k'o de kɛ France ni diɲɛmɔgɔ la u b'a dɔn ko fɛn in bɛ bila u b'a bila cogo d'a bila kuma bɛɛ dɔn mais gendarmerie de b'o fɔ ne t'o fɔ an b'u torturer fɔlɔ de torture morale an b'o de k'u la ka sɔrɔ k'a bila a bɛ na o diɲɛ bɛɛ b'a ye après quoi sɔsɔbali a tɔgɔ de y'o ye walahi a bɛ bila o mais fo k'a yira diɲɛ bɛɛ la fɛnɛ ko hali faransi in fɛnɛ kelen tɛ k'a yira diɲɛ institution minnu bɛ yen bi elles ont montré leurs limites u ser'u dan na k'u b'a sɛbɛn n'i y'a dɔn ko bibi na ko guerre bɛ jamana joli kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ u b'a sɛbɛn ko le monde en guerre ka jamanaw cité ye i bɛ globe quartier diɲɛ quartier rouge bɛ jamana minnu bɛ guerre kɔnɔ ko le monde en guerre au lieu de dire guerre mondiale ko le monde en guerre contre qui puisque ni diɲɛ kɛra sisan k'u sɔnna ko an bɛ guerre mondiale kɔnɔ olu ka Nations Unies bɛ ci de c'est pourquoi on bɛ ka Poutine de wele quoi parce que olu nana min nana n'o ye SDN ye o dɛsɛra de ka deuxième guerre mondiale remplacer donc bi ni Nations Unies de ka ɲi ka cun puisque an piégelen de don diɲɛ piégelen de don walahi jamana damadɔni fɛ a tɛ tɛmɛ jamana 15 kan o de kɛlen ka diɲɛ piéger États-Unis n'a nɔfɛ mɔgɔw u kɛlen ka diɲɛ piéger Russie la piégelen don a kɔnɔ Chine piégelen don a kɔnɔ k'an tɔgɔ da ko Nations Unies tiɲɛ tɛ dɛ n'u tun bɛ fɛ k'a fɔ ko jamanaw faralen ɲɔgɔn kan o ye Nations Réunies de mais u ko Nations Unies tubabukan don parce que u bɛ k'a yira k'an bɛɛ de bɛnnen don an bɛnnen tɛ o les 193 pays c'est faux et archi faux bɛɛ in bɛ ka kɛ anw de kan quoi olu de bɛnnen don a hɛrɛ olu ta ye bingali ye anw ta ye ka tila k'a fɔ tugun ko ni bin kɛra an kan k'an kana an yɛrɛ lafasa ni kɛlɛkɛminɛnw ye ni bingali sira ye ko an ka taa sigi ko ka jɛmu ko sigi fɛnɛ ka kɛ o de la u yɛrɛ rappeler quoi c'est un travail intellectuel un travail scientifique et un travail savant o de kɛra baara in na a bɛ wagati jan bɔ ni ɲɔgɔn ye bɛ sen ma ni discours labɛn an ye adresse à la nation min kɛ ne y'a fɔ yan o i ko fɛn dɔ bɛ ka labɛn minɛ nana n ko bombe don hali ni y'u wele k'an bɛ fɛ a ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye la donc an bɛ ka 77e session labɛn Nations Unies la i b'a dɔn discours in bɛ ka labɛn a ɲɛdɔnbagaw fɛ quoi c'est un travail savant comme l'a dit Modibo Keïta un travail collégial est un travail savant u y'o baara de kɛ ensemble et puis foyi ma jɛ quoi foyi ma jɛ avec des dates précises aw yɛrɛ ka kuma wala u ye taïchi de kɛ j'ai dit que c'est des maîtres de taïchi qui sont à Kuluba k'i yɛrɛ to fanga kɛ k'i bin u ko Faransi e de ye nin fɔ i ka philosophe de ye nin fɔ ko bingali man ɲi k'an ka jo sariyaw bato bi e de bɛ ka na bin anw kan Faransi e de taara i ka assemblée kɔnɔ k'i bɛ na ko ka na Mali dɛmɛ ja k'e bɛ terrorisme kɛlɛ la o fɔlen don i ka peuple ye ja e de bɛ ka na terrorisme dɛmɛ yan ko nin taara fɔ tribune sanfɛ de kosɛbɛ Nations Unies aw yɛrɛ ka sariya a sigiden filanan charte 2 article 2 de la charte des Nations Unies o yɛrɛ de ko ni jamana man bon ni jamana ye ko wa ko bɛɛ ka ɲi ka bɛɛ ka souveraineté bonya ko wa ko ni dan sagoni kan k'i kana dusu k'i ka na ko an ka sigi ko an ka na an ka sigi fɛnɛ k'u tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛ k'u tɛ sigi dalu b'an bolo aw delilen don an ka sɔn dɔrɔn k'a fɔ mais ko kuma tɛ yen dalu tɛ yira ko dalu tɛ yira pour que Faransi kɔ mana bɔ États-Unis kɔ bɛ bɔ o de bɛ sen na o et c'est pourquoi nous interpellons Vladimir Poutine Poutine tuguni que Poutine s'assume wallahi alisa an ka bɔ ni Nations Unies kɔnɔ ma tiɲɛ tɛ c'est de l'hypocrisie internationale wallahi tiɲɛ tɛ nin juguya de don Faransi de bɛ na n ka partenaires n bɛ ka n'u dɛmɛ n ka alliés n bɛ ka na ka nin fɛn kɛ
beaucoup de fois, c'est pas pour rien quand François Hollande dit que c'est le jour politique le plus important de sa carrière. C'est parce que lui Saria de Takoube 56 ans après aller de Serako Barake. Il y a importance. Sinon il est a 2000 Français au fait au magasin le jour politique le plus important. Il y a boulevard de l'indépendance ko comme Damado manipuler gato Diao Kerefe ko oui ko c'est le jour politique le plus important de ma carrière. Tout ça c'est révélateur au fait au discours sugu de me dinya kono ni ebe chien fo wa fo ko ni fato ko ni mais en toute sincérité galon so e muye ka kuma ni chenyumani mamu ki ga fo chogo de la e ka jamana do me ka faga ko e kana do mo gasila o kuma photo e ka jamana be ka ci ka siga sen sabara kono I jora kene ka kiko kuma nya fo be ki ka jamana kono don la fasa ke kana do mo gasila mas ala kira kesi nema bay mo tena beni basike kadi mo mi ya kono ka bo ala kira kesi nema bay atuna mo gasila parce que ni ye tiɲɛ fɔ min bɛ balo galo na e bɛ don o gasi la o n'an donna olu gasi la k'an ye nɛni kɛ k'an ye dɔgɔyama kɛ parce que olu de ye diɲɛ ordre tracé quoi I bɛ to o de kɔnɔ n'i bɔra o kɔnɔ e ma civiliser o de la seginna n'u ye fɔ Kurukanfuga ko Mali ye jamana ba de an ye empire baw kɛ k'a bɛ Sunjata fo k'anw bɛ dunan bonya wa anw bɛ jo sariya ni adamadenya hakɛw o danw bonya I bɛ ka kun bɛ min fɔ parce que tiɲɛ ye mumini ka fɛn tununnen hali n'a bɛ mɔgɔ bolo min man di ye quoi ou bien a ka taabolo man di ye I bɛ tiɲɛ in ta I bɛ baara kɛ n'o ye quoi I bɛ ka ko ya ko nu film quoi ko y'a sɔrɔ dɔw kun tɛ yen quoi o kuma de ye tiɲɛ ye donc bi Ablaye taara ka taa I bɛ ka nu film a y'o de développer o kuma de y'o ye donc pour dire que voilà leçon de diplomatie do leçon de géopolitique cours de grammaire, cours de vocabulaire, stratégie cours de culture et stratégie de guerre. C'est un gendarme qui sait ce qu'il dit et dans la sérénité. Et puis, ni be ka kuma fo chogo maso ka bo ko so ben kuma ere subane Alassane fana y'a niyɔrɔ sɔrɔ a la sabula a fɔra kosɛbɛ an ka taa n'a ye. Je saisis cette opportunité qui m'est offerte pour remercier chaleureusement notre respecté aîné, son Excellence le Président Alassane Dramane Ouattara, pour les sages et éclairés conseils qui nous a prodigués dans son allocution mémorable à cette 77e session de l'Assemblée Générale des Nations Unies. Je voudrais le rassurer que les autorités de la transition malienne n'ont d'autres objectifs que de faire des réformes politiques et institutionnelles avant d'organiser des élections, tout en luttant obstinément contre le terrorisme. Ces réformes permettront d'améliorer la gouvernance et toutes les dispositions seront prises pour que la démocratie malienne soit la plus enviée au monde. Dans ce chantier, nous prêterons une attention particulière au troisième mandat, qui ne sera pas possible. Le troisième mandat. Le troisième mandat pour un public moins averti consiste pour un président de la République d'effectuer une manœuvre en 4 temps, en vue de conserver le pouvoir pour lui seul et son clan. Premier temps, presque en fin de second mandat, donc en principe non rééligible, il s'agit pour le président de la République sortant de déclencher une révision constitutionnelle de manière non consensuelle. Deuxième temps, au cours de cette révision constitutionnelle, le président de la République sortant modifiera quelques dispositions constitutionnelles. Troisième temps, une fois la nouvelle constitution adoptée, sur fond de crise politique naturellement, le président sortant devient candidat en violation de la limitation du nombre de mandats à 2. Sa candidature est alors justifiée par l'adoption de la nouvelle constitution et le prétexte est tout trouvé. La limitation du nombre de mandats à 2 concernait l'ancienne constitution. Par conséquent, il est candidat au regard de la nouvelle constitution adoptée. Quatrième temps, une farce électorale est organisée. Forcément, il remporte les élections et s'ensuit une chasse impitoyable aux opposants politiques, dont certains sont arrêtés, d'autres s'exilent et d'autres assassinés. Les allégeances sont obtenues grâce au pouvoir de l'argent, le clientélisme et les intimidations. Dans un langage plus simplifié et en référence à une métaphore footballistique, le troisième mandat
est une magie. C'est l'art de se dribbler soi-même tout en gardant le ballon. Excellence, Monsieur le Président Ouattara, vos conseils nous rappellent la triste histoire du chameau qui se moque de la bosse du dromadaire. Chameau ni dromadaire te glede. Ni tokan ko ni mani famne korobe mo ka fe keleme kuru kelemo ko la keleta kuru fly donc ko kuru fly be ko la be ka fo ko kuru keleme ne ko la be ka yela bonne la ko keleta kuru fly keleta keleme mais ndawali ba ni kuma ni Alassane est-ce que Alassane kuma musa ka sur Alassane to fo. Non, il est important qu'Alassane toko ka fo parce qu'Alassane ne yera donneur de leçons. Ou be ko de ke quoi ni ma mine téléphone ci lay be mine kangar dala olu tolilen do u jogo ka jogo shegele mi wulu tay na olu ka me ko be ma wara blasira o de ka problème e quoi imana to ga jele kala ko fa généralement mo wote sima e ba don ka ba imay ibe mina benye bila woni fe mais mo ci ka chan quoi on veut vraiment libérer notre territoire servir dignement notre peuple et le défendre partout où le besoin se fait sentir mais o wakati kelena do be ka terki ka souvent il faut réagir pour atiki ka bla amina era kono aka jamana don ka do era ka era don aka don fene ka nya bala ka nya don fene quoi pour pouvoir avancer donc c'est extrêmement important Alassane Dramane Ouattara minye rébellion ka era ka jamana kono 10 ans pour que ka se ka na fangala ne model ka ye français ko kema woroga jiya kono de mais ne model ka ye jiya kono farafina ya français et terroriste de medjie benyana siri gouvernement légal jamana bebi yere mogomina o kama mais basara ça pendant 10 ans et Vladimir les a fait essuyer u bora ye o mina ne u yo kɛ juguman ba ye paparan pakila u klala ka min kɛ ado ye ne ma ye u ye nin kɛ mɔgɔ min ye quoi ka avion français wuli ka militaire français wuli ka taa palais présidentiel bombarder jamanadenw ye mɔgɔ min kɛ président ye k'o bɔ ye ka ado sigi ye jagoya o kɛra Alassane Dramane Ouattara e b'o sigi kɔnɔ yen ten mɔgɔw ɲɛ b'i la mɔgɔ tɛ ka fɛn f'i ye i yɛrɛ taa mɛ diɲɛ juru bɛɛ ta ka don hali Ivoire mɔdenw kana pour que dɔrɔn n ye 3e pont dilan n ye goudron dilan n ye nin dilan Ivoirien ka zugulu dala dɔ bɛ y'o de ye siro olu ko n'a tɔ ma kɛ k'u ka goudron dun k'a ye dɔ da goudron na dɛ a bɛɛ juru kungo bɛ jamanadenw na u bɛ ɲini ka na tabali ta talafɛn ta o bɛ jamanadenw kan mais dɔrɔn ye cogo ɲuman in ka kɛ ka wari tɔ bɛɛ don fɛn min bɛ se ka kɛ ka opposant politique la manku a dɔ bɛ k'o bɛɛ kɛ et CEDEAO yɛrɛ sariya de ko le tripatouillage constitutionnel est synonyme de Ali Boiri seginna kan Nations Unies tribune na kosɛbɛ donc pour rappeler que u yɛrɛ ka protocole additionnel bɛ yen minnu y'o fɔ k'o jɛya donc a y'u walayi école de don ni discours ni école do Bob Marley ma a tɔgɔ Haïlé Sélassié ka discours ta wa tant que cette philosophie qui fait une race supérieure et une autre inférieure partout sera la guerre donc c'est la victoire de Dieu sur le diable du bien sur le mal au discours ne au discours mi Alpha Blondy fana segina ka français la au discours ni ne o ye université o ye école ye cogo min na Ablaye ka discours ye université de wallahi nin bɛ se ka kalan mɔgɔw kun bɛɛ bɛ nin kɔnɔ discours in kɔnɔ a bɛna ye sukaro kɛ mɔgɔ da kosɛbɛ ka jɛnɛmina ɲɛ kan kosɛbɛ a y'u yɛrɛ la segin u yɛrɛ ka sariyaw de kɔnɔ quoi a ma taa ni sariya ye quoi c'est-à-dire e kɔ sɛmɛlen don ni ne la yɔrɔ n bɛ kɔ bɔ yen an balo a été emballé diɲɛ bɛɛ ɲɛna a y'o baara de kɛ Ado a été un adolescent a ka discours de yira kan o de ta ka ɲɛsin Ado ma et Bazoum a été zoomé k'a bonya bɛɛ ka yira diɲɛ bɛɛ la ko ja bɛ bɔ yan de et Macron a été macronisé donc a y'o de yira diɲɛ bɛɛ la ko ni baaraw de bɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ bɛɛ i niyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ a la Guterres même a goûté à la vérité o de fana bilala sen kan o min sigilen bɛ k'a yɛrɛ ka baara fɔ a ye quoi
k'i bɛ ka kuma i b'a fɔ jamana dɔ ɲɛmɔgɔ i b'a fɔ e tɛ institution ɲɛmɔgɔ i kuma cogo i yɛrɛ ye min fɔ kunun dɛ ko ni article Nations Unies de ko maa minnu taara Mali la ko tiɲɛna ko mercenaires don k'u ma taa aw ka sariya kɔnɔ o kelen de tilala ka n'i sigi tugun ko mercenaire tɛ France 24 plateau fana kan ne tɛ jigin ale la Portugal ye min ye États-Unis bolo bɛnkan minnu b'olu ni ɲɔgɔn cɛ olu binnen kɔ olu ni Espagne ninnu u seginna k'olu minɛ de hali olu bɛ la Lisbonne fɔ u bɛ juru don olu de la kosɛbɛ a y'o renvoyer ten de u ka jamana kɔnɔ parce que u bɛ juru de don o jamana ninnu na donc o jamana den dɔw bɛ wele ka na bila nin ko ɲɛmɔgɔya la pour juste k'u manipuler u bɛ y'o dɔrɔn de kan i b'a fɔ Musa ni ka kɔmɔ ko walahi ko kɔmɔ ye de ta i sigi bɛ ni kɔmɔ bɛ bɔ i bɛ minɛ ka dogo soju la o de bɛ Guterres la a tɛ se ka foyi fɔ min tɛ États-Unis ka politique ye États-Unis de ta ye a ka Nations Unies an bɛ bɔ nin kɔnɔ de k'an ta créer que la Russie et la Chine acceptent de s'affirmer o de bɛ kɛ o c'est un nouvel ordre mondial qui a été déclenché à partir de Bamako par le colonel silencieux Assimi Goïta o de tracera diɲɛ kura an bɛ don de kɔnɔ Mali kura banna dɛ Afrique kura banna diɲɛ kura de bɛ diɲɛ kura de la sisan o de kɛra ko président minnu tun kan ka ci CEDEAO fɛ k'a fɔra ko Mali tɛ se k'o recevoir cɛla kuma la an ma tila gɔn kundili la olu bɛ na ko ka bubu tigɛ nunkɔrɔsi de tiɲɛ de don an bɛ nin kɛlɛba la an man ka nin discours la an yɛrɛ bɛna diɲɛ bɛɛ bɔ Abdoulaye Diop bɛ na mardi an bɛna olu kunbɛn an ma tulo la o a bɛ taa k'aw bɛ taa Assimi tɔɔrɔ kuma caman wɛrɛ la aw dun ni Abdoulaye Diop de b'a ɲɛfɔ Assimi b'a kunkolo kɔmi dɔrɔn u ni Abdoulaye Diop de bɛna ɲɛfɔ u ni Abdoulaye Diop ninnu de bɛ kuma u ni Assimi kɔni bɛ ɲɔgɔn ye mais kuma tɛ Assimi bolo ko a tɛ kuma Assimi na cogo min ta Assimi bɛ ten de a tɛ kuma i bɛ na 30 minutes i bɛ kuma a b'a fɔ an y'a mɛn an y'a hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ni jaabi min ka kan an bɛ jaabi lase aw ma sira fɛ par les canaux officiels a banna non kuma t'a fɛ o parce que a b'u ye cogoya dɔ de la wala u bɛ ka fort don a la parce qu'ils savent que ani fort ni ɲɔgɔn cɛ ko caman bɛ yen o de la u bɛ ka fort fara a kan hali ni y'an balo ci bɔ min na k'a ka na bɛn n'a dɔn a tɛ bi hali ni y'a ci a tɛ bi parce que ale nana fɔlɔ la ka fɛn ka kala bira a kun na k'a bɔra a ka so k'a nana a ka so mais a ma kɛ ka jɛya donc bakuruba la o baara de bɛ an b'an ka jama bɔ ba la mardiw k'an ka farafindenya n'an ka malidenya an'an ka bɛn ani an bɛ jo sariya bonya min kɛ an bɔra maaba minnu na n'olu y'an piribaw sigi tiɲɛ ni ɲɔgɔn bonya ni adamadenya gasi kan k'o bonyamasegin kɛ an ka jamana ye mardi y'o don de ye bɛɛ de kan ka bɔ bɛɛ ani darapo k'a yira diɲɛmɔgɔ la ko anw ka kuma de don Assimi tɛ dɛ o de la ko n'aw k'aw bɛ se Assimi ma ɲɔgɔn miliyɔn caman de bɛ Assimi binnen quoi o tɛ on peut tuer comment dirais-je le messager mais on peut pas tuer le message pas du tout i bɛ se k'i jɔ prophète ɲɛma i tɛ se ka prophétie lajɔ donc a y'o de yira ko hali ni Assimi na jɔ bi ko la doctrine de la souveraineté est instaurée en République du Mali Assimi ka négocier o fɛ o ka fisa ko ye parce que Assimi bɛ ko dɔw tɛrɛmɛ Assimi bɛ ko caman tɛrɛmɛ ne yɛrɛ b'a ye Assimi bɛ ko dɔw tɛrɛmɛ i kɛlen ka Assimi bɔ yen Ala k'a kɛ nin ka bi anw tigɛ kɔnɔ i ma to a la o tɛ min na Assimi bɛ ko dɔw tɛrɛmɛ walahi donc an bɛna bɔ aw b'aw sigilen to aw yɛrɛ ma ten ka chair moite ci comme si vous gérez quelque chose la CEDEAO an bɛna Bamako mardi an bɛna Tarata aw de ta ye Tarata ye donc a fɔra k'u kana se yan aw de ta ye Bamako ye Abdoulaye Diop wele la a bɛ ci a ma de silencieux fɛ k'a f'u ye k'an b'u bisimila alamisa n'u t'o kɔnɔ u ka to yen cɛ o de fɔra u ye u bɛ na alamisa de o non pas aw tɛ mɔgɔw bɛ sɛbɛ ci la an ma tulo la aw bɛ ka wuli ka na tuguni an tulokɔrɔ tɔɔrɔ kuma la ka tila bin bɛ ka kɛ mɔgɔ min kan olu tun ka ɲi ka nin programme bɔ k'an bɛ taa kuma Alassane Dramane Ouattara fɛ walahi anw tɛ se ka Assimi lafasa n'o y'a sɔrɔ Assimi de ye Mali sɔrɔdasiw wuli ka mensonge identité de d'u ma ka tila tuguni k'a fɔ k'u bɛ tobili de kɛ u bɛ nin baara de kɛ ka taa cu Ivoire ka bilahi talahi an tun b'a fɔ Assimi Goïta président Assimi nin yɔrɔ la i filila segin kɔ bɔ nin sira kan nin t'a kɛ cogo ye aw yɛrɛ mana kuma ko manquement yɛrɛ la manquement tɛ majɛ ye wa o kɔrɔ tɛ ko aw yɛrɛ sɔnna k'a ma kɛ sariya kɔnɔ wa n'i ko ko mercenaire don dɔw b'a fɔ ko non ko soldat don olu yɛrɛ tɛ mercenaire kɔrɔ dɔn n'i ye mɔgɔ ta sisan mɔgɔ min ye journaliste ye k'i b'o bila mercenaire la i b'a bila mun mercenaire la
mercenaire journaliste mercenaire makɔrɔ ko k'a bɛ ka minnu recruter ni dɔw b'a kule la mais a ye na ni preuve ye preuve nana tuguni ko ayi k'u da tɛ kuma la u tɛ ka kuma o olu ye mercenaire journaliste de wa n'i bɛ surasi mercenaire bila n'i bɛ mercenaire bila ka taa marifa ci min bɛ marifa dɔn i b'o de bila ka taa kɛ surasi de bɛ bɔ a ka jamana kɔnɔ k'a ka identité masquer ka taga mercenaire kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ i ye surasi ye ni min y'i wele la o ma nkalon tigɛ parce que i ye surasi ye i ka métier des armes i b'o de kɛ mais i bɛ t'o mercenariat kɛ ni fɛn i bɛ min dɔn e bɛ se ka taa mɔgɔ sɔrɔ finiko sarala ta k'i bɛ t'o bila kɛlɛkɛ sarala la a b'o ɲɛdɔn wa a t'a ɲɛdɔn a t'o ɲɛdɔn donc tobilikɛ sarala bɛ yen i tɛ se k'o ta k'i bɛ t'o bila ko taa jamana dɔ kɔnɔ i ka taa bawuli baara dɔw boloda ye donc pour nous nin baaraw de ye tiɲɛ ye minnu kɛra e k'i Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ kɛra olu bolo bi dɛ parce que n'a bɛ sira kelen kan parce que il faut que le cas Mali au cas lajɔ de ni Mali cas réussira d'autres vont suivre c'est pourquoi an balo bɛ boli la o ko ka force dɔ sigi min bɛ kɛ EMOC ɲɔgɔnna ye nka y'o o fɔ fɛn discours bannen a donna bɔr'i kan a taara ka t'o kuma de fɔ ko fo ka sigi de ko ka labɛn bila sen kan ko ka an bali fɛn na an ye Bazoum fɛnɛ ka assemblée député dɔ kumakan mɛn k'olu yɛrɛ de bɛ coup d'état contre la ne ko est-ce que nin bɛ Bazoum fɛ est-ce que a bɛ Bazoum dɔn Bazoum ka vidéo bɛ a bɛ ka marché ka coup d'état soutenir Bazoum yɛrɛ ko Bazoum y'a fɔ a da yɛrɛ la ko Menaka bɛna attaquer kosɛbɛ a da la ils le disent olu t'o o dogo yɛrɛ olu t'u yɛrɛ suguya dogo mais dɔw bɛ bɔ k'u bɛ mɔgɔ lafasa nkalon de kan n'i ye mɔgɔ ye n'a bɛ taabolo min kan n'o ye tiɲɛ ye mɔgɔ dɛmɛni na dɛ i b'a fɔ kari nin ye tiɲɛ ye mais nin yɔrɔ ye majɛ ye kari an ka bɔ nin kɔnɔ an ka taa yan fɛ o de ye dɛmɛ ko kuma jumɛn b'a bolo k'olu ta ye dɔrɔn k'olu ma sɔn min ma ko fanga kana ta ni kɛlɛ arme ye fanga kana ta ni arme ye aw bɛ ka bin jamanadenw kan aw bɛ constitution yɛlɛma a b'aw yɛrɛ maintenir jamanadenw tɛ kalan sɔrɔ u ka sɔrɔ tɛ yiriwa u tɛ lakana sɔrɔ u tɛ furakɛli sɔrɔ an n'aw ka denbaya bɛ taa furakɛ ko surasiw ka n'u jɔ u jɔyɔrɔ la surasi yɛrɛ wolow an bɛ bɛɛ wele hali faransi surasiw c'est pas une apologie au coup d'état mais nous invitons tous les militaires patriotes à déclencher la révolution intelligente contre tous ces pouvoirs obscurantistes. maa caman ko mardi après-midi ko n'o tora maaw ye k'a bɛ ɲa dɛ k'olu caman ye foroba baarakɛlaw ye k'a k'o fara a ka ɲinini kan quoi. oui ne kɔni bolo a bɛ se ka ɲa o ma. a bɛ se ka ɲa a bɛ ɲa quoi a bɛ ɲa n'a ma ɲa cogoya dɔ la a bɛ ɲa cogoya dɔ la. kosɛbɛ donc an ka bɔ dɔrɔn an ka cɛya ka kɛ kulu ye min bɛ diɲɛ tɔ da Mali la u b'a dɔn k'an ye jamana sugu min ye quoi. France ministre des Affaires étrangères a fana ye a niyɔrɔ sɔrɔ a la. Malgré les efforts tangibles de la transition malienne dans la mise en œuvre des chronogrammes des réformes politiques et institutionnelles et celui des élections salué par la communauté internationale, Madame la ministre des Affaires étrangères de la junte française, à qui le Mali n'a pourtant rien demandé, a estimé qu'il n'y avait pas eu de progrès, oubliant que nul ne peut aimer le Mali plus que les Maliens eux-mêmes. Sa position singulière et son adversité ne nous surprennent guère. Victor Hugo, dans Claude Gueux, a classé le genre humain en deux catégories, en indiquant, je cite, qu'il y a des hommes qui sont fers et des hommes qui sont aimants, fin de citation. Madame le ministre, dont il s'agit malheureusement, n'est ni fer, ni aimant, elle est hideusement sui generis. Devant l'incertitude et les situations étrangères, le peuple malien adopte une attitude prudente, c'est ce que l'écrivain et le sage Amadou Hampâté-Bâ met en relief en conseillant dans l'étrange destin de Wangrin que, je cite, « Si observer est une qualité, savoir se taire préserve de la calamité ». Fin de citation. Madame le ministre de la junte française, le Mali vous conseille de vous contenter d'observer sa situation. C'est l'occasion pour moi de saluer les relations de coopération exemplaires et fructueuses entre le Mali et la Russie, tout en réaffirmant que le Mali reste ouvert à tous les partenaires qui souhaitent l'aider à relever les défis multiples qui l'assaillent dans le respect strict de sa souveraineté, de son unité et de la dignité du peuple malien. Le Mali rappelle que conformément à la vision du colonel Assimi Goïta, président de la transition chef de l'État, 3 principes guident l'action publique nationale. Premier principe, le respect de la souveraineté du Mali. Deuxième principe, le respect des choix stratégiques et de partenaires opérés par le Mali.
Troisième principe, la prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises. Attendez, Meninga. Oui. Ben, Kosobe. ni an balimamuso dɔ ye. Oui. Ko an ka jamukan ninnu a bɔ a lamɛn kosɛbɛ. Oui. Ale bɔra Bamako kunun ka taa a bɛ Canada sira kan. Ni waati in na k'a bɛ Faransi o ye escale kɛ Charles de Gaulle la k'a bɛ ka jamukan in suit kosɛbɛ ko ka foli ko k'o lase i ma nin waati in na. An b'a fɔ Ala ka se n'a ɲuman. Tabarikala. I ye nin fana mɛn dɛ. France ministre des Affaires étrangères a fana ni yɔrɔ sɔrɔ dɛ. Ni ne ma bila sitanɛ nɔ la. Jean-Yves Le Drian. Le Drian. Ouais. Ne bila l'o nɔ la. Donc ale m'a nakun dɔn quoi. A m'a nakun dɔn. C'est pourquoi a bɛ fɔ Ablaye Mayiga colonel Ablaye Mayiga da magara min na. Ko maa i bɛ se ka waliden jɛrɛnin kanu mais n'i y'a kanu ka tɛmɛ a ba kan suya bɛ bange la. A y'o baara de bila sen kan ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko i ma ɲininka fɛn na ko min na k'i bɛ ka kuma o kan k'i t'i wasa don aw ka faransɛw ka problème na quoi. Aw yɛrɛ ko k'aw fɔra Mali kɔnɔ kaban mais Mali ko tɛ ka ɲɛ dɛ, Mali ko bɛ ka juguya dɛ, Mali ko bɛ ka tiɲɛ dɛ. O t'a ɲɛ sira la. Ko i ta kun ko ma guwan kotigi la filɛlikɛla jugu ɲɛ cira. O de baara ye nin ye ka ɲɛsin a ma. Donc c'est pourquoi a y'o de fɔ a yɛrɛ k'a yɛrɛ rappeler tuguni ni bɛɛ kɔnɔ a bɛ ka peuple de bonya quoi. K'a bɛ Faransi peuple de fana respecter tugun quoi. K'a bɛ Faransi peuple de respecter. Et il rappelle Victor Hugo, il le renvoie la lettre de Wangere. Avec o de kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma. C'est-à-dire avec la leçon de Douma, leçon morale b'a kɔnɔ, leçon d'histoire b'a kɔnɔ, et leçon même de géographie b'a kɔnɔ pour que u k'a dɔn ko dɔ bɛ ɲɛ yan fɛ o tɛ ɲɛ yan fɛ et que jamana dɔw bɛ yen olu sigilen don nin taabolo kan. Donc pour nous u bɔra u ye kuma caman fɔ mais u yɛrɛ dala kan o de kɛra sababu ye k'u siri quoi. Donc a y'o de yira i da ma n'i don i tɛ bɔ olu de bɛ ka bɔ ka kuma Mali ko kan, Mali ma kuma olu ka ko kan. A fina jɛra olu fɛ yen o anw ka ko la, a jeninen n'a balabalalen ye o t'anw ka ko ye mais olu de bɛ wuli f'olu ka na anw fɛ yen aw de bɛ taa nin sira fɛ a ye taa ta a ye segin ta a ye bɔ ta. N'i yɛrɛ défend o la o fana bɛ digi dɔw la u ye diɲɛ bɛɛ nɛni u y'a ni diɲɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn na. Yɛlɛko de don quoi walayi yɛlɛko de don jɔn yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ fɛn tɛ se ka juguya k'o de bɔ quoi. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka jɔ mɔgɔ la dɛ, mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka jɔ adamaden na. Mais o yɛrɛ ye min ye olu mana taa so u b'a dɔn quoi ko an bɛ ka nin fɔ ko nin ye 10 kilos ye mais bɛɛ b'a dɔn 100 kilos don u b'a dɔn soju la quoi. Mais e yɛrɛ ka jɔ i yɛrɛ la i b'a fɔ i tɛ fɛn ye. Diɲɛ jamana si tɛ yen min ma fɔlɔ ka bɔ jɔnya de kɔnɔ ka sɔrɔ k'i ɲɛsin bɔnɔgɔla ma a tɛ yen diɲɛ kɔnɔ. Ni jɔnya b'i kan a bɛɛ b'a fɔ i binnen bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛ ka fɔ ko dɔ bɛ ka taa ni du sanu ye k'i ka wuli ka bolo o nɔfɛ k'o minɛ quoi. I bɛ bɔ fɔlɔ de ka jɔ gere ka den ka sɔrɔ ka sanu so nɔ don o de bɛ kɛ o mais i tɛ se k'i to kɔlɔn kɔnɔ k'e bɛ a ye zon bɛɛ e bɛ kɛ i bɛ taa min donc o de bɛ sen la quoi pour dire que Mali bɛ ka bɔ de an bɛ ka bɔ jɔnyajuru in kɔnɔ de wa étape ba de kɛra la et ni discours ni c'est un discours historique nin bɛ to tariku la dɛ mas. Ni discours ni donna tariku la kabiri ni discours kɛra an tulo bɛ min na d'après mes infos karisa diminen don karisa bila yan fɛ karisa bɛ yan fɛ ɲɔgɔn wele de bɛ sen na. U bɛ ka ɲɔgɔn wele. Oui ɲɔgɔn wele de bɛ yen et je l'ai dit discours in tɛ labɔ o a tɛ bɔ dɛ a tɛ don ordinateur kɔnɔ comme quand Sogɛl est parti an b'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ docteur Sogɛl ko k'Ala ma an ye M5RFP ka communiqué u ye dɛmɛ dafa marabolo ɲɛma kɔkɔrɔ tabarikala ka tila tugun ka wele da bɛɛ ma ko mardi 14h ko bɛɛ ka bɔ ka dɛmɛ dafalen don ka INTM ka communiqué fɛnɛ ka dɛmɛ dafa INTM su in na ka dɛmɛ dafa ka ɲɛsin Ablaye Mayiga ma a bɔra ka nin discours min kɛ a fɔ maliyɛn bɛɛ ka bɔ kɛ maliyɛn bɛɛ de bɛ bɔ c'est pourquoi nous disons que ça sera une mobilisation historique à la taille du discours
Beni ate baraji 14h. Abeja obazawa ya chugado abeja chugado. Anga dawala ni kisana la darapo. Alaka anyakadama. Aka kuma laban fene jora mawakli fe kusube. Odama de Cheikh. Grande majorité des États du monde convaincus par le respect mutuel et le partenariat gagnant-gagnant. Je leur garantis que les portes du Mali leur sont grandement ouvertes et les Maliens les accueilleront les bras ouverts. Pour la minorité qui serait tentée de ne pas respecter ces principes, nous leur promettons qu'ils feront face à des millions de Assimi Goïta soucieux de défendre leur honneur, leur dignité et leurs intérêts vitaux. Je terminerai en donnant 2 conseils aux nostalgiques de la domination. Ayez le sens de l'empathie en traitant les autres comme vous voudrez être traités, ou en ne faisant pas aux autres ce que vous ne voudrez pas qu'on vous fasse. Le second conseil, revoyez vos copies, revoyez vos modèles, revoyez vos logiciels pour intégrer le changement de mentalité et l'évolution du monde dans vos grilles de lecture et d'analyse. Sortez du passé colonial et entendez la colère, la frustration, le rejet qui remonte des villes et campagnes africaines, des populations africaines, et comprenez que ce mouvement est inexorable. Grâce au principe de la multiplication fractale, vos intimidations et vos actions subversives n'ont fait que grossir le rang des Africains soucieux de préserver leur dignité. S'il n'était qu'une centaine aux indépendances, aujourd'hui nous sommes des millions, et demain, tant que les paradigmes inégalitaires demeureront, nous serons des milliards. Le Mali et son peuple ne seront pas des spectateurs face aux assauts et l'adversité. Pour chaque mot employé de travers, nous réagirons par réciprocité. Pour chaque balle tirée contre nous, nous réagirons par réciprocité. C'est à ce prix qu'une nouvelle ère sera une réalité avec des solutions porteuses de changement pour relever des défis interdépendants avec des États interdépendants et en valorisant l'homme sans distinction aucune, notamment de race, de couleur, de sexe, de langue, de religion, d'opinion politique ou de toute autre opinion, d'origine nationale ou sociale, de propriété, de naissance ou de toute autre situation telle que stipulée à l'article 2 de la Déclaration universelle des droits de l'homme. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens des forces obscurantistes et destructrices du monde. Que Dieu bénisse l'Afrique et préserve les Africains des forces obscurantistes et destructrices du monde. Que Dieu bénisse le monde et préserve l'humanité entière des forces obscurantistes et destructrices du monde. Je vous remercie de votre très aimable attention. Ben kuma be kuncɛ ite ni walawalanya ko ni y'a kana an b'a kila kosɛbɛ a ka kɔni ɲa a da magara yɔrɔ la masa ko k'a bɛ irisu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma. a y'a fɔ k'a ni maa o maa bɛ yen ko ni pɛrɛnnen don i ni Mali ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ko ka se ka Mali dɛmɛ Mali ka bonya kɔnɔ Asimi ka guwakulu ŋɔna 3 kɔnɔ a ko ten parce que minnu bɛ sozwe kɛ kosɛbɛ olu bɛ dagani 3 ci Mali dɔn kɔ kosɛbɛ Malidenw ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bonyali Mali ka kotigiya bonyali o kɔ ni Mali ko k'a b'a tigɛ di maa min ma k'o tigi bonya ani Malidenw yɛrɛ bonyali Malidenw ka hɛrɛ lafasali ko ale Asimi nana o 3 de kama o de y'a ka baya ye o a b'o de fɔ kuma bɛɛ o 3 tɛ tɛrɛmɛ ka Asimi to jamana in ɲɛmɔgɔya la Mali ka kotigi i b'o bonya ni Mali ko k'a bɛ taa kɔrɔnɔ i b'o to Mali an bɛ taa ye n'an ko an bɛ taa Tilebi rɔ i b'o to an bɛ taa ye n'anw ko an b'an tigɛ di Irisiw ma quoi e ta kun i b'an to an b'o kɛ quoi parce que ne ko i b'i tigɛ di Vietnam ma anw tɛ fɛn fɔ donc ko u ka adamadenya yɛrɛ olu yɛrɛ sariya min ta ko fɛn min man di ye a tɛ ko e fɛ mɔgɔ k'a k'i la k'i kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la k'an bɛɛ adamaden ko wa maa si ma ka jalaki ko parce que k'i ye farafin ye walima k'e bɛ silamɛya diinɛ la walima k'e ye muso ye ko ka dan sago e kan k'o kana kɛ ko ka jo sariya ani adamadenya yɛrɛ sariyaw ko ka se ka bɛɛ bonya i ka hakɛ kɔnɔ i ka faamuya kɔnɔ i ka kuntilenna kɔnɔ i ka taabolo kɔnɔ ani daɲa kɔnɔ ko ka se ka bɛɛ bonya o kɔnɔ
ko o tɛmɛnen kɔ ko ni maa o maa i ye kumakan kelen fɔ an ma k'an bɛ kelen f'i ma halisa Ablaye a bɛ k'a yira halisa quoi ko diplomasi de don nka ni ne ye diplomasi ye a bɛ kɛ taa nin kɛ anw bɔra nin kɔnɔ mas anw bɔra nin kɔnɔ parce que munna anw tɛmɛna nin kan hali bi bɛ ka kan kan walahi premier ministre Ablaye Mayiga halisa a bɛ k'a tɛrɛmɛ wagati min na terrorisme bɛ ka financer ka former ka équiper ka informer anw contre la k'anw ka jamana ci k'an ka jamanadenw fa presque maa 20,000 a yiralen bɛ diɲɛ la k'aw de bɛ ka na ko ka n'aw ni kisi n'aw tɛ sabi karisa juma seli Bamako dɛ a ye nin kɛ o wagati kelen aw bɛ ka nin kɛ mais anw tɛ n'o kɛ Faransilaw anw tɛ n'o kɛ anw tɛ se k'o kɛ yɛrɛ an kana ɲɔgɔn fɛngɛ ko mais n'i ye kumakan kelen fɔ an ma k'an b'o kɛ ko n'i ye bali ci k'an bɛ bali ci n'i ye yɛrɛkɛ ci an b'o ci n'i ye réel ci an bɛ réel ci n'i ye bazooka yɛrɛ ci an bɛ bazooka ci donc toujours a bɛ principe de réciprocité de kɔnɔna na quoi pour montrer que Mali tɔɔrɔla sa an y'an mankun ko an tɛna mɔgɔ jaabi an ka ɲɛsin baara ma dɔrɔn an bɛ ka baara min kɛ pour que ka se ka dankari jugu la an ka jamana kɔnɔ mais o bɛɛ n'a ta kuma bɛ an kan ko o la a bɛ Ala deli Ala ka Mali kisi maa minnu bɛ k'a b'u da k'olu bɛna diɲɛ kolo suma mais n'olu de bɛ ka diɲɛ ba wuli o maaw ko Ala ka Mali kisi olu tɔɔrɔ ma parce que o de ye indignité au sens propre du terme o de ye k'a bɔ i da ne de bɛ ka na o ni kisi mais de bɛ ka na k'anw ka jamana ci Sékou Touré ko la dignité c'est l'harmonie entre les dits et les faits ko i bɛ min bɔ i da ni kɛta ko n'o maa min ka olu tɛ kelen ye ko maa tɛ se k'i yɛrɛ ɲininka o ka hɔrɔnya la o jalalatigɛra ka ban Modibo Keita ko min kɛtɔ o de fɔtɔ min fɔtɔ o de kɛtɔ hɔrɔnya kuma de don ka taa o siratigɛ fɛ ko a bɛ farafinna dugawu kɛ farafinna ye ko Ala ka farafinna kisi ko ani maa minnu bɛ ka farafinna tɔɲɔ ka bin farafinna ma ko Ala ka farafinna kisi olu tɔɔrɔ ma ko ka tila ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ko maa minnu sigilen don ko ka diɲɛ kisi ko ka diɲɛ kɔlɔsuma ko Ala ka diɲɛ dɛmɛ ka diɲɛ basigi ko ka tila ka diɲɛ tɔɔrɔ diɲɛ kisi o maaw tɔɔrɔ ma maa minnu bi n'u bɛ ka diɲɛ kalaya n'u bɛ ka wuli u bɛ balo jamana dɔw joli la i b'a fɔ dabi u da barilen don olu la parce que olu bɛ jɔyɔrɔba min na diɲɛ kɔnɔ u n'o man kan a sɔrɔ t'u la a kodɔn t'u la a faamu t'u la a majigin t'u la se t'aw ye aw gɔli wuli mais o de ye Faransi ye a kelen pe a ye diɲɛ bɛɛ tɔɔrɔ Faransi tɔɔrɔ min da adamadenya ka mas pour que adamadenya bɛ se ka lafiya Faransi tɔɔrɔ ma ko kelen dɔrɔn don ka Faransi tila a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walahi Ala tant que nin jamana in bɛ diɲɛ kɔnɔ ko Faransi mas tɔɔrɔ bɛ yen dɛ tɔɔrɔ bɛ yen tant que nin jamana in bɛ diɲɛ kɔnɔ ko Faransi tɔɔrɔ bɛ yen tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ est-ce que vous réagirez fɔlɔ depuis les guerres mondiales fɛn fɛn e ka Faransi ka rôle ta k'a lajɛ ban ka tila ka wuli ko an ka taa bin nin jamanaw kan des siècles durant u bɛ ka bin an ka jamanaw kan mais tasara kuma kelen tɛ Ablaye ka kuma kɔnɔ o kɛra revanchard a ko dɔrɔn ɲɛnafin bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu n'u balola n'olu bonyala ni ka mɔgɔ wɛrɛw kɛ jɔn ye donc Faransi ninnu bɛ wele ten de impérialiste colonialiste olu ka bonya dɛnnen don ni mɔgɔ wɛrɛ jɔnyali de ye donc n'o binna ka bɔ olu bolo ka ban olu binna o parce que fɛn t'olu bolo Ala m'u garisigɛ nafolo la u ka dugukolo kan a m'u garisigɛ nafolo la u ka dugukolo jukɔrɔ olu ka nafolo sɔrɔli dɛnnen don joli de la c'est des vampires u bɛ balo adamaden joli de la subaga ɲɛbilenw don u b'o de kɛ donc c'est pourquoi il a insisté k'o baara bila sen kan et tant que Faransi bɛ nin jɔyɔrɔ kɔnɔ parce que a bɛ ka bin farafinna de kan ni bin bɔra farafinna kan a bɛ ka bin ni min kɛ diɲɛ kan n'o sera ka bɔ farafinna jamanaw yɔrɔ farafinna kisira mais min bɛ k'a gɛlɛya comme je l'ai dit maa mugu kɛlen maa foroko rɔ o ye jumɛn ye maa minnu yɛrɛ bolo k'olu tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ wa u tɛ se ka hali ni i y'u dɛmɛ u ma da e ka dɛmɛ na u ka jamanadenw k'u dɛmɛ u ma da o dɛmɛ na fo Faransi dɛmɛ o président caman de b'an ka jamanaw kɔnɔ il est temps que des militaires à la dimension du libérateur Assimi Goïta prennent leurs responsabilités farafinna sɛgɛnna walahi an sɛgɛnna sira bɔra quoi Mali ye sira bɔ quoi ko nin y'anw kelen pe ye an bɛ guerre kɔnɔ san 10 mais
ko o ma Faransi bali ka embargo kan ka kalo 7 ko dansago bingali dansago sacrilège k'a kɛra o de profanation dan diɲɛ kɔnɔ bingali tɛ bingali min kɔfɛ ko Faransi o de kɛ u tɛ hinɛ u tɛ magari u tɛ foyi a bɛ ka na k'aw bɛ ka peuple min kisi o bɛ guerre kɔnɔ a bɛ coronavirus kɔnɔ a bɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ a bɛ ka ɲɛsin typologie 4 ma conflit suguya 4 min ni min tɛ kelen mais o bɛɛ kɔnɔ ko ka da sɔgɔ a la kɔgɔji tɛ jamana min kɔnɔ o jamana min n'o b'o o gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka da sɔgɔ o de la mais jamanadenw m'u da dɛ o bɛɛ kɛra k'an ka segin an kɔ pour que an ka taa wuli contre Assimi Goïta donc u ye fɛn créé Mandela ma min sɔrɔ u ye fɛn créé Modibo Keïta ma min sɔrɔ u ye fɛn créé Thomas Sankara ma min sɔrɔ 4 millions de Maliens pour la première fois en Afrique jamanadenw ka bɔ k'an b'an ka président an bɛ kuma mun ye o de la Assimi ka 22 septembre la a y'a fɔ parce que tiɲɛ de tɛ baden fɛn ye o dɔw fana b'o kɛ k'an k'an pan o kuma kunna ko vie chère tɛ yen ko gɛlɛya tɛ yen Assimi yɛrɛ ko Maliens k'an b'aw fo k'aw ka yɛrɛma hɔrɔnya kama k'aw ye kuma mun ye aw bɛ ka kuma mun ye aw bɛ ka sɛgɛn mun ye o de ye tiɲɛ an bɛ sɔn o ma hali n'o y'a sɔrɔ ministres tɛ ka bouger don dɔ la an t'a dɔn magaw la dɔ ka bataki la ko an bɛ se ka to nin ko kɔnɔ cogo di ko est-ce que ko ni yɛrɛ wolo e yɛrɛ bɛn di ka kɛ candidat ye kalata natɔ ko est-ce que kosɛbɛ tɛ yan dɔ y'a bataki ci mas ko bɛ na n'o wagatiw ye o ko n'o wagatiw de don quoi kɔfɛ sen tɛ bila ɲɛfɛ se ɲɛ quoi ko bɛ n'a wagati de don adamadenya bɛ ko ko kɛ c'est dans le temps et dans l'espace ko bɛ kɛ ni kɔrɔtɔra ko ma ni ko kuma ma se ni kɔrɔtɔra ni ma farati a bɛ tiɲɛ o ma o ye diyagoya de nin ko in ta yɔrɔ Maliens ye dɔ faamu a la sa koyi mais bɛn t'an ka jamana bɔ nin bolo in kan dɛ mas n'i ye ko jateminɛ aw ye nin kɛlɛba kɛ hali n'a sɔrɔ a fɔli bɛ digi dɔw la aw ye nin kɛlɛba kɛ nin kɛlɛba kɔfɛ est-ce que aw sigilen na sɔn jamana ka taa bin maa bolo maa min ni nin hakilina ninnu t'o la wallahi billahi ta'ala mas o tɛ kɛ Ala ka bonya kɔnɔ wallahi billahi ta'ala o tɛ kɛ wallahi une dernière fois o bɛ maa caman siran dɛ wallahi billahi ta'ala mas o tɛ kɛ Ala ka dɛmɛ kɔnɔ quoi o tɛ kɛ dɛ i yɛrɛ ka kuma i to a ko Francis Sago an balolen ɲɛna Francis Sago ani zone tigɛbaw k'a tigɛ fila la don olu ka n'aw ka jamana ta tugun ka taa di Faransi ma mas ni sira min bɔra a jaabi bɛ Ablaye Mayiga ka discours in kɔnɔ ko université don a jaabi b'a kɔnɔ wallahi a b'a kɔnɔ yɔrɔ jumɛn na a ka ɲi ka wajibiya Ablaye Mayiga kan a ka taga nin ɲɛfɔ a ko yɔrɔ min na ko n'aw ye Assimi ko n'aw bolo ko Assimi ko don ko ni Assimi lajɔ ko in bɛ taa des millions de Assimi a y'a fɔ ya on peut arrêter le combattant mais on peut pas arrêter le combat aw de yurula ni sira in ni mɔgɔ nana a proposera officier caman ye wallahi wallahi des généraux des colonels k'u wele ka diɲɛ bonya ni diɲɛ proposition bɛɛ k'u ye par la même France wallahi ala o fana bɛ Ablaye Mayiga ka kuma kɔnɔ k'u ɲini ka Maliens bila ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn ma ye caman bɛ miiri fila dɔgɔnɔ suraka bamanan arabu fila fɛn o tɛ dɛ a kan bɛ Bamako ni Kati de ma u ye officier supérieur contacté pour u bɛ se cogo di ka Assimi Goïta dafiri i b'o kɛ i bɛ taa min e b'o kɛ i bɛ taa min kisi t'i ye a t'i kabila ye parce que mɔgɔw kɛlen ka yele ye mɔgɔw tɔɲɔnnen anw traumatisé len don an bɛ gumi ka taa mas Faransi anw traumatisé de tellement que Faransi ni Francis Sago ye farafinna bila gu min kan c'est à dire o bɛɛ kɔnɔ tugun an bɛ ka hakilibaya de an tɛ ka dusubaya dɛ an bɛ bɔ cogo di an bɛ k'o baara de bila ten nka anw ɲɛ ye yeleni ye an bɛ ka to yelen fan fɛ o hali k'i b'anw sama ka taa dibi fan fɛ obscurantisiw non o tɛ on va rester dans la doctrine des philosophes de lumière contre les oppressions et les agressions an tɛ taa o kɔnɔ tugun dɛ maa damadɔni k'i nama dilan ka jamana hɛrɛ bɛɛ kɛ tonbo ye walayi an tɛ t'o kɔnɔ tugun mas Ala ka bonya kɔnɔ an balolen o tɛ kɛ quoi n'u bɛ taa ado ka système min bɛ sen na n'o baara de b'u bolo u bɛ se k'o labɛn dɛ dɔ fana ko est-ce que plan B bɛ yen ni Nations Unies ma sɔn dalilu ka jira ko est-ce que ko an tɛ bɔli dɔ boloda ka taa dalilu ninnu jira yan a projet tɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye ko est-ce que o tɛ sira dɔ yan donc kɔni y'anw ka proposition mais gendarmerie ta b'a bolo bon n bɛ yɔrɔ dɔ f'i ye fɛn man jugu fini ma mas ka fɛn min bɔ ye kɔɔri kala de ye bɛn dɔ ko ma ko ni jamana ko k'a b'a kɛ k'ale b'i jɔ n'a ye ale bi musaka min kan ka don a la k'ale b'i jɔ n'a ye Malien dɔ non masa a bɛ kɛ jamanadenw bɛ fɛ ko in ka bɔ k'a bɛ bɔ
ko ye wagati ni dɔ de ye quoi parce que n ye min fɔ torture diplomatique an bɛ k'o de k'u la k'u sɛgɛn fɔlɔ waati la fɛn man jugu n'o ye an b'u torturer diplomatiquement fo k'u moral jɔ mais fɛn in bɔli ye diyagoya ye dɛ a bɛ bɔ u ma jɔ Uranata la officiellement diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'olu de y'a kɛ mɔgɔ miliyɔn 1 k'olu de y'a kɛ ko k'o faga anw ta in dalilu b'an bolo u b'a dɔn mɔgɔ dabara man di diɲɛ kɔnɔ ka Faransi bɔ o jamana tɛ yen tɛ se fɛn na mais kuma mugu o jamana de don kuma mugu jamana hali kunu fɔ bi u ye plateau min sigi a bɛ 100 u ka kuma bɛɛ bɛnna kelen ma ko Mali taara ko ka to k'olu deli wali sisan n bɛ ka kala Jeune Afrique la ko discours du premier ministre Abdoulaye Maïga ko personne n'a été épargné donc ko bɛɛ y'i ka bɛɛ y'i niyɔrɔ sɔrɔ donc u bɛ k'o de fɔ olu y'a bila o minɛn de kɔnɔ mais ko bolobiri ɲɛla k'a tɛ galo ye sa dɛ o de ye nin ye k'i bolobiri ɲɛla a t'i i tana yeli a t'o sa quoi mas min b'i sɔrɔ o b'i sɔrɔ quoi la politique de l'Autriche aw bɛ ka nin min kɛ kuma fɔra tiɲɛ b'a kɔnɔ k'aw kɔ don ils sont très forts dans la manipulation u b'o de kɛ pendant des années et pendant ce temps an ye min ye Assimi ce n'est plus une personne physique Assimi c'est une personne morale aujourd'hui c'est un système o min bilala sen kan Assimi bɛ ka taa ni Mali ye cogo min na n'i nana ne yɛrɛ min fɔ dɔɔni bɛ Assimi ka volume jɛ i b'o de fara a kan a bɛ dɔɔni de fara a kan dɔɔni bɛ fara a kan o ma an tɛ jɔ k'an bɛ taa de an bɛ taa de on avance nous sommes une génération décomplexée an tɛ mɔgɔ ye quoi Abdoulaye Maïga ma taa ka kalan kɛ Faransi yan o tubabukan baw de b'a ta f'i bɛ dictionnaire ta a bɛ hakili jigin Ibrahim Boubacar Keita la n'a bɛ kuma n'i ma dictionnaire gɛrɛ i la kuma bɛ ban i sigilen bɛ to ten i tulo b'a la mais hakili t'a kɔrɔ donc a bɛ k'o tubabukan de yir'u la fɛn man jugu fini ma ka kɔɔri kala bɔ Faransi de ye Modibo Keita formé o Modibo Keita de y'u sɛgɛn ni farafinna jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye Sékou Touré tun bɛ kuma ka kuma caman fɔ Sankara tun bɛ kuma caman fɔ mais ce que Modibo Keita a pu réaliser Faransi ka jamana maralen kɔrɔ la o président tɛ yen min y'o réaliser parce que Modibo Keita ne parlait pas beaucoup mais il agissait sur le terrain ale tun bɛ ten de donc pour nous Abdoulaye Maïga y'u yɛrɛ ka formation kɛ u yɛrɛ fɛ yen u b'o de fɔ kuma dɔ k'u b'o kɛ kunnadali ye aw yɛrɛ aw min ta aw ka jamana kɔnɔ n'anw k'an b'o minɛ aw la aw tɔ bɛ to a kuma ka ca an bɛ taa ka taa ten dɔ ko n k'i ɲininka kiiri ko la ko jamana in kɔnɔ ko fɛn min bɛ a jɛ sisan ko kiiri de ma kɛ maaw sago ye halisa kosɛbɛ kosɛbɛ mun de bɛ se ka fɔ o la o machine bɛ ka sumaya ala ma mɛ an bɔra kasoge fɛ yen tugun o machine bɛ ka sumaya o ye tiɲɛ ye quoi machine belebeleba 3 de ka ɲi ka wuli o transition y'o de fɔ an ye o de y'a to an bɛɛ ko feuille de route min ni Choguel taara n'a ye CNT la n'an y'an yɛrɛ y'a la parce que a fɔra ko lakana machine ko sécurité et défense ko machine bɛ wuli Sadio Kamara y'o wuli ko justice machine ko bɛ wuli kasoge ka machine kɔni moteur mankan bɛ nka a ma wuli dɛ a ma wuli fɔlɔ a ma wuli parce que an ye jɛgɛba dɔw komi hali mɔnikɛyɔrɔ la jɛgɛba tɛ minɛ don bɛɛ jɛgɛba dama dɔw minɛna mais duguma kiri la halisa walahi mɔgɔ fagalaw bɛ ka bila 30,000 100,000 o bɛ ka kɛ quoi o bɛ ka kɛ ka sɔrɔ a ka nɔgɔn trop Uranda Paul Kagame y'a kɛlɛ cogo min walahi a ka nɔgɔn trop bi nous sommes dans un siècle de multimédia micro ni fitini i b'a sɔrɔ caméra b'a la lunette caméra b'a la bloc biton caméra b'a la i t'o kɛ ka procureur 5 minɛ Mali procureur 700 la ko i bɛ taa kiiri kuma fɔ dɔ wɛrɛ walahi k'a b'a minɛ a système bɛɛ an b'a bɛɛ dɔn mas parce que Mali donnen don ɲɔgɔn na quoi dɔw ta wari bɛ taa di u muso ma dɔw ta wari bɛ taa di u dɔgɔnin ma dɔw ta bɛ taa di u terikɛ ma u ka coursiers a bɛ taa di cogo min u yɛrɛ tigɛ t'a minɛ o mais a bɛ di cogo min a bɛ tracer ka na i tɛ procureur 5 minɛ ten parce que o de bɛ yen o fana bɛɛ corruption de ye hali Faransi bɛ k'o min kɛ o ye Faransi yanni de ye o k'a kɛ komi e de bɛ ka kiiri arandi kɛnɛ kan u bɛ kumaba fɔ olu de bɛ ka yan nɔ ka sariya la bato ka sariya tile mais olu de bɛ ka sariya sɔsɔ fɛnɛ tuguni mas donc c'est important que jamana ka nin moteur in ka wuli quoi o moteur in ka ɲi ka wuli kosɛbɛ quoi mas dugumala na bin kɛlen don mɔgɔw kan dɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɛnɛ ye quoi wa procureur b'o dɔn mas jamanadenw b'o dɔn bɛɛ b'o dɔn quoi Assimi Goïta b'o dɔn Kasoge b'o dɔn pour avoir été magistrat syndicat des magistrats et aujourd'hui pôle économique après ministre donc u b'a dɔn quoi peut-être que u bɛ ka ko dɔw fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan parce que souvent
justice ka temps ni a machine ko caman bɛ yen o fana bɛ temps ta souvent pour que a bɛ se ka wuli cogoya min na sinon a fana ye gɛlɛya caman fɔ an ye baara ninnu kan o cogoyaw la mais an ŋaniya ye an kɔni dalen don kasoge la wa an dalen don Assimi na en tant que premier. bɛɛ n'i ye dictionnaire ko kuma min fɔ faire et aimant a y'o min fɔ Faransi ministre ma mɔgɔ caman bɛ k'a ɲininka a kɔrɔ la dɛ. parce que an tɛ don dictionnaire kɔnɔ an bɛ don dictionnaire kɔnɔ k'a lajɛ de. ko faire et aimant. ne yɛrɛ kɔni t'a kɔrɔ dɔn ne t'a kɔrɔ dɔn ne t'a kɔrɔ dɔn quoi. mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali k'a la dɛ. ne t'a kɔrɔ dɔn dɛ ne t'a kɔrɔ dɔn quoi ko n'a donna dictionnaire kɔnɔ ka dictionnaire. ou bien ka taa Google kan. an bɛ taa yen de kɛ k'a lajɛ yanni intervention wɛrɛ cɛ n bɛ don k'a lajɛ quoi sinon ne t'a kɔrɔ dɔn. Sɛki bɛ fiɲɛ ni bɔ a senkɔrɔ an ka taa Google kɔnɔ. i y'a sɔrɔ. jaabi dɔ sɔrɔla la dɛ. ko affaire in yɛrɛ bɛ sɛbɛn cogo di de. awɔ nɛgɛ kɛ ko ani ema min bɛ nɔrɔ. faire ni ema ni ko don wa. Faransi k'an bila ten wa ko an tɛ e nɛgɛ ko ema nɔrɔlen ka to a la. faire ni ema ni ko don. faire ni ema ni ko don. kosɛbɛ a bɛ k'o de fɔ. donc Faransi k'an bila ten quoi. kosɛbɛ donc machine sabanan o bɛ wuli ni réforme sira ye quoi. donc bɛ wuli ni réforme sira ye pour ka ɲɛsin Ikasa Mayiga ma. Ikasa Mayiga ale ka ɲi k'o machine sabanan wuli o fana wulila. an b'a jigiya an kɔni b'a dɔn Assimi ka conseil des ministres kuma laban don o don chaque mercredi ni Assimi bɛ conseil des ministres kuncɛ a ka conseil ye kelen pe de à tous les ministres. u b'a fɔ nin kɛra halisa Ala k'an dɛmɛ Ala ka Mali dɛmɛ. o kɔ ni maa o maa sera o ministre fɛn fɛn ma ko ne Assimi Goyita ka mɔgɔ don ko n somɔgɔ don n ka mɔgɔ tɛ n ma mɔgɔ ci n tɛ mɔgɔ ci. o ye kelen ye kosɛbɛ. kelen filanan ko wa ministre fɛn o fɛn n'an b'a kɛ ko mɔgɔw de joli bɔnna pour que an ka na yan ko Mali kura. ko ni min y'a kɛ ka juguya ko n kalela Ala la n t'aw janfa n bɛ k'a fɔ aw ye de n tɛ don mɔgɔ ni sariya cɛ. ni pôle économique ka ɲi ka taa ni min ye i bɛ taa dɛ fɔ Bamakɔ kura wallahi k'a tɛ don mɔgɔ ni sariya cɛ. ko an nana de ko an bɛ ka maliyɛnw servir an k'a k'a tiɲɛ k'a sariya kɔnɔ. k'u k'u janto ko de a b'o de f'u ɲɛna diɲɛ don o don à chaque mercredi ni conseil des ministres bɛ ban ni Assimi ka faraji laban fila ye ka sɔrɔ ka dugawu kɛ jamana ye. bɛɛ maaw wele dɛ ka bɛn ni mardi kunbɛnni. sini fɔlɔ mars sini 16h an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la. 16h ka nali labɛn. ka nali kow labɛn an bɛna baara min bila sen ka drapeau minnu bɛ na an b'a organiser cogoya min na an bɔ nord an k'o baaraw bila sen kan. o tɛmɛnen kɔfɛ. ka tila tuguni le mardi an bɛ maliyɛn bɛɛ wele à 14h pile an ka ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport Modibo Keita la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ tariku la kunbɛli la an ka bɔ k'o de kɛ Ablaye Mayiga la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ka taa an ka ci lase maliyɛnya kɔnɔ diinɛ kɔnɔ bonya kɔnɔ majigin kɔnɔ a tiɲɛ sira kan fɛnɛ a ma maa si dɔgɔya wallahi aw bɛ ka anw faga ni marifa de ye nka anw bɛ ka kuma ni an da ni an hakili de ye ka tila tugun ka aw lajɔ aw ko k'anw ta de bɛ ka aw tɔɔrɔ aw bɛ k'anw faga ni marifa ye k'o tɛ k'aw tɔɔrɔ dɛ o tɛ k'anw tɔɔrɔ dɛ o y'anw tɔɔrɔ anw bɔra ka tiɲɛ min fɔ o tiɲɛ ye aw tɔɔrɔ ka tɛmɛ aw bɛ k'anw fagali min kɛ ni marifa ye mas o de la a bɛ fɔ ko Gallo a bɛ ascenseur de ta tiɲɛ bɛ escalier ta mais a bɛ se a ɲɛ quoi donc o baara de kɛra a taara o min fɔ an tɔgɔ la. N'i ye nin kɛ dɔw ye fo ka diɲɛ wuli u bɛ siran nin kɔlɔlɔ bɛ n suit nin bɛ n muso suit anw sera niveau min na bi wallahi an ye baasiw fari da o tɛ siran muru ɲɛ foyi tɛ muru ko la ni e yɛrɛ sɔnn'a ma kaban k'i bɛ jufa dun sogo min b'i bɔ o tigɛ ka taa wallahi min b'i bɔ o tigɛ baasiw tɛ siran muru ɲɛ dɛ an b'o gun de kan on est prêt à tout wallahi ala segin kɔ kuma tɛ yen quoi. Assimi bɛ ɲɛfɛ sama bɛ maa min ɲɛ ngomi gosi jɔrɔ ti la jamanadenw b'u yɛrɛ nin na nin y'an ka taabolo de et on a tout le temps montré au monde entier que nous sommes un peuple pilote kabiri lawale anw de b'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko nin de y'a kɛ ɲa ye a bɛ kɛ tan donc an y'o sira min yira diɲɛ bɛ ka Mali lajɛ bɛɛ bɔra bɛɛ sewara ko nin de ye maliyɛnya ye nin de ye Mali ye donc an ka bɔ k'o de yira mardi don à 14h aéroport la. I t'a répété.
Je répète une deuxième fois, Begabo mardi à 14h pile, on a gagné sur l'aéroport Modibo Keita la Tchebaï, aéroport Mintoko Dara Tchebaï, on m'a foulé. Au corps ka boye kanou la place de l'indépendance là non serait avec jamana don foué oh ka sorogata siminga jamana ka foli ka ndama ko chi fora wachi la sera wachi nyana pene ah donc ni bokra aéroport là direct boulevard comme Sogel Tale abano en plein vol en aller au quel de évita de boulevard là évita normalement président ne peut comment une tribune non président ne peut jamana représenté oh comme Assimi Mbea donc abe premier ministre de Blagata représenté tani président ka kuma de donc abi ijo boulevard là ka doni fo ka soka yele abi jo boulevard là ka doni fo ka soka président fait kuluba ka président fo. Donc je répète une dernière fois. Mali horon dembe, Mali dinatiki be, Mali faso denyuma be, Malien fon febe ke de ko jonya juruka tike Mali ka bono wala sira ka tama et de ko yurugu ka jo kiri ka lakle état de droit Mali kono farafina kono jinya kono ko dansa kono sa ko siate min segana ni farafi be welelelo tarata do mardi à 14h pile aéroport Modibo Keita la nga ñogo soro ka Ablay Maiga anaka délégation Ablay Job ani Funa Wadije ani Madame Dedeu ministre de l'éducation nani ku sese kan ubla ko tara chief o chinyara wa jamana do njolembe akom bouclier magatse ka kaula ko obe ko kuma mi fo aya tanga tafe alsa ambe yanko anjole andafale wa bika juguni kununyi bika juguni kununyi ambora 14 janvier chogomi anka boka sako oka masmi nyoko madal ka ke anko bara de blasen ka mardo de bambolo ka foli di bema ala ka malik kisi bingali galaw ma ka farafina kisi ka jiye kisi bingali galaw ma merci beaucoup ka lameba bela jile foni wati